Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walimadɔn an ye de fɔ kari o kari Soromato Banadun an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ belebele kan bi su na maaba saba de b'an bolo donc o maaba saba Enfré i ka yamaruya kɔnɔ ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ donc bi kɔni Ala ye an balaka kelen d'an ma donc maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Jakarija Sangare n'i ko Jakarija Sangare vice-président du parti ASMA. Donc, monsieur Sangare, an b'i fo k'i walimadɔn folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bon, an bɛ Sherifula filɛbaga n'a lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ maliyɛn ka Mali kɔnɔ ni Mali kɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ a ɲini Ala fɛ an sigira kɛnɛ min kan Ala k'a kɛ hɛrɛ Ala k'a sigi hɛrɛ Ala k'a wuli hɛrɛ. Ami. Merci. D'accord. Ma filanan o ye an balaka ye donc vraiment nisɔndiyalen don an y'a wele vraiment a ko problème t'a la donc o ye jɔn ye madame Assetou Sangare présidente du PRD. Madame la présidente Assetou Sangare folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Jama silamɛ an bɛɛ lajɛlen ni su. Folikan min b'an bolo o de ye ka an lamɛnbaga n'an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo minnu ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Sherifula lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen k'an barokɛɲɔgɔn tɔw fo aw yɛrɛ minnu y'a hakilina sɔrɔ k'an wele ka n'an bila aw ka baro la bi su na ka aw yɛrɛ fɛnɛ fo Ala k'an bɛn kelen ma. Ami. Merci beaucoup. Ma sabanan o ye le plus jeune comme on nous fait élection présidentielle là donc Mamadou Traoré parti Union. Monsieur le Président, Mamadou Traoré, folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. D'abord an bɛ foli fɔlɔ Sherifukɛ la a taa an bɛ taama la an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman sigi ka n'a ɲuman sɔrɔ ka filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ka maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu ɲini kɛ jamana fɛnɛ ye Ala ka basigi ni kan bɛn ni cɛ bɛn bɛɛ jamana in kɔnɔ. D'accord, vraiment merci beaucoup Inche. Aboubacar Traoré Enfré. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. B'a dɔn bi zana bɛ sɔn ka diya dɔɔnin dɛ. Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na maa ma sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la i y'a fɔ cogoya min na nin ye an sigilen a kɛnɛ kan tuguni donc u b'a fɔ ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye bamanankan na ko kɔngɔtɔ ale ka mago tɛ maloya la donc bi su in na min ye kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛna kuma fɛn min kan o ye min ye an ka transition kan ka ban ka bɛn ni kalosa tɛmɛnen donc an da bɛna don o la donc kɔfɛ Mali bɔli min kɛra CEDEAO la an da bɛna don o fana la sabula n'i ye jateminɛ kɛ politikimaw b'an bolo kɔrɔ olu de ye fanga ɲininaw ye donc olu de bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ k'u hakilinata di a ko la fɛnɛ donc bien vrai que bɛɛ bɛ se k'i hakilinata di nka olu ni fanga ɲini de ka surun sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o de kama an y'o de bila olu ma olu kana se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye o fana k'u hakilinata di ni fɛn fila min bolo dalen don an ka jamana kɔnɔna ni wagati laban in na. Vraiment Enfré kuma ɲɛna donc an b'a daminɛ ni monsieur Jakarija Sangare donc kuma an y'olu fɔ kuma sara a kuma bɛ fan bɛɛ k'a ye k'a fɔ mun y'an ka jamana ye cɛ n'o jamana saba Mali Niger ani Burkina mais an m'an ta dɔn an depuis an y'a mɛn k'a fɔ ko an b'a fɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔ vraiment en tant que vice-président du parti ASMA e ka hakilina ye jumɛn na. Bon, Bokele an bɛ lamɛnbaga ni filɛlibaga bɛɛ fo mun ye Mali ka bɔli ye CEDEAO la moi je peux dire que an y'a mɛn k'an to mission na jamana kɔfɛ k'a fɔ Mali bɔra CEDEAO la bon c'était une grande surprise a balana parce que je pense qu'en tant qu'homme politique ni jamana bɛ bɔ ni organisation sugu la ɲɛbila baara de kan ka kɛ surtout Mali tɛ fɛn denni ye CEDEAO kɔnɔ Mali ye CEDEAO membre fondateur dɔ ye Mali jɔyɔrɔ bonyana CEDEAO ko la kosɛbɛ n'i y'a daminɛ Modibo Keïta la ka na Musa Traoré la ka na Alpha Umaru Konare ninnu na u ye rôle caman de joué CEDEAO ni Union africaine ni conception na a sigili la bon n'a fɔra ko sɔgɔmada kelen an wulila ka mɛn ko Mali bɔra CEDEAO la oui an yɛrɛ kɔni ye min faamu parce que ni ko binna dɔrɔn i bɛ jateminɛ de kɛ ka hakili jagabɔ kɛ est ce que kuma min fɔla d'abord n'i y'a jateminɛ
gafew la gafe min bɛ mɔgɔ don CEDEAO la ani gafe min bɛ mɔgɔ bɔ CEDEAO la a ma yira an na k'a fɔ ko o sariyaw dafala CEDEAO yɛrɛ bɔla ka kuma k'a fɔ n'i bɛ don CEDEAO la ani n'i bɛ bɔ CEDEAO la sariya de b'a la i bɛ sɛbɛnni kɛ san 1 kɔnɔna na pour que i ka yamaruya ka se ka bɔ CEDEAO la olu ma o gafe sɔrɔ u ma sɛbɛnni sɔrɔ k'o yɛrɛ balila ka mɛn ko Mali bɔra CEDEAO la bon ne bolo jamana ko de don n'i bɛ jamana engagé nin fɛn sugu la labɛn baara dɔ de kan ka kɛ ça c'est o n'an b'a fɔ ma des activités en amont o ye ka jamana kɔnɔdenw kuma ɲɔgɔnya ka ɲɛf'u ɲɛna parce que jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara kɛ jamana kɔnɔdenw de ye nin gɛlɛya ni gɛlɛya in kama an bɛ fɔ ka bɔ CEDEAO la est ce que a b'a kun bɔ wa n'i y'a jateminɛ bi Mali ye jamana ye min jɔyɔrɔ ka bon CEDEAO kɔnɔna na kosɛbɛ nafasɔrɔ siraw fɛ politique siraw fɛ adamadenya lakanani siraw fɛ parce que anw ye jamana ye kɔgɔji t'an bolo anw ka minɛn fanba ka bɔ ani ka don an bɛ tɛmɛ CEDEAO jamanaw de fɛ bon an jɛlen bɛ kasabi kelen n'o ye wari ye n'i y'a jateminɛ fana Mali ye jamana ye maliyɛn bɛ taama maliyɛn min bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ Sénégal ni Côte d'Ivoire o fila ça va à peu près 5 millions de Maliens qui vivent dans ces pays qui sont membres de la CEDEAO. Ça veut dire qu'il y a beaucoup de questions à se poser. Et un autre facteur est que quand ni an bɛ bɔ CEDEAO la ɲɛfɔli kan ka kɛ de politique mɔgɔw ma associé société civile ma associé an b'a mɛn k'a fɔ conférence kɛra an b'a mɛn k'a fɔ ko lasigi kɛra pour que mɔgɔw ka yamaruya di décision dun bɛ ta jamana kɔnɔdenw de ye jamana ɲɛmɔgɔso dun décision fɛn fɛn bɛ ta a kan ka jamana kɔnɔdenw de lafiya k'u basigi k'u kolosuma pour que u kana ɲangata ye u kana gɛlɛya ye décision tali kɔfɛ mais bi an ɲɛ b'a la ni a tora nin cogo la k'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la sini an bɛ kɛ cogo di o question de bɛ poser o de la ne kɔni ye min faamu an ka hakilina la fɔlɔ Mali ye a ka décision ta ka bɔ CEDEAO la peut-être que c'est une menace pour mettre la pression sur la CEDEAO CEDEAO fana ka fɛn dɔ to Mali sinon k'a fɔ k'an bɛ bɔ nin bɔcogo la tan a ma nɔgɔ quoi an ka hakilina de ye ok Boubacar donc mun ye Jagaja Sangare Mati Asma o y'ale ka hakilina ye n'an bɛ bɔ yen an bɛna Madame Assetou Sangare donc ale ka parti tɔgɔ la donc o ɲininkali kelen Assetou e bɛ se ka mun fɔ Mali ka bɔli CEDEAO Monsieur Traoré ɲan'an k'an da se bɔli yɔrɔ ma a ka kan an ka dɔɔni fɔ mɔgɔw ye CEDEAO yɛrɛ ye mun ye CEDEAO ye kulu sugu jumɛn ye CEDEAO ka kan ka mun ni mun kɛ ani jamana minnu sɔnnen don ka don a la CEDEAO jɔyɔrɔ ye mun ye ni ko ser'u ma ou bien n'u bɛ mago bɛ CEDEAO ka dɛmɛ parce que caman bɛ CEDEAO ko in fɔ ni passion de ye dɔrɔn k'a sɔrɔ u tɛ taa o fond est-ce que CEDEAO fɛnɛ a kɛra Mali de ye a kɛra dugu minnu Mali farala ɲɔgɔn kan ka bɔ CEDEAO la est-ce que CEDEAO fɛnɛ bɛ yen kun min kama CEDEAO o jigiya fa nin jamana ninnu ya sans complexe sans complaisance an k'o analyse objective kɛ a fura CEDEAO o sira ninnu kan n'i y'o question poser ka taa ka objectif seegin ta k'a lajɛ an tɛna n da tun seegin bɛɛ la dɛ mais a ka kan ka an kolonsoni min kɛ ɲɔgɔn na ni gɛlɛya bɛ yen ka an dɛmɛ an bolo ka di ɲɔgɔn ma an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la est-ce que CEDEAO y'a jɔyɔrɔ fa ni jamana ninnu olu la wa anw ka parti dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan mɔgɔ baden ɲininka o la tuma min na ni peuple ni jamana mago bɛ CEDEAO la CEDEAO tɛ ye o yɔrɔ donc CEDEAO ma jigin mɔgɔw a jɔyɔrɔ fa o la mɔgɔw ye jigiya min d'a kan k'o fa o la donc n'an ye nin résultat sugu ye en tout cas concernant nous au PRD a ma baaraw na pour la simple raison que fɛn min qui était prévisible Mali ɲan'a ka daminɛ Burkina Niger la Mali mago jɔra CEDEAO la Mali ye sanction de sɔrɔ Mali ma nanini sɔrɔ Mali ma nɛgɛni sɔrɔ Mali ma dɛmɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a jɔ an ka taa di ninnu ma k'u dɛmɛ ka taa nin sira fɛ pour que nin ka ban mais plutôt an bɛ se ka
an bolo jaw dugu ni gɔnɔ na yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn pour que a ka taa jimi sira fɛ. Je dis pas que minnu bɛ fanga kunna ou bien minnu bɛ n'u ye kumaɲɔgɔnya kɛ sont excusés, mais anw peuple ni jamana kɔnɔdenw an ka ni organisation an mago tun b'a la ni sira mun ye ni fɛɛrɛ mun ye ni bɔda minnu ye a ma bɔ yen mɔgɔw jigi ma fa te Mali dɔrɔn ye dugu caman ye. Ensuite o kɔfɛ an nana ye k'a fɔ Mali bɔra la ka fara Burkina Faso kan ka fara Niger kan ka d'a kan u bɛɛ ye gɛlɛya sugu kelen subi parce que u ka jamanaw kɔnɔ fanga binna sɔrɔdasiw bɛ fanga la. Donc an y'a ye k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya gɛlɛyara kosɛbɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ani nin dugulamɔgɔw cɛ. A nana abuti bɔli la. A abutilen filɛ bɔli la nin ɲininkali an bɛɛ y'a mɛn bɛncogo kelen na mɔgɔ si m'a mɛn différemment an bɛɛ y'a mɛn dimanche dɔ 13h an bɛɛ y'a mɛn bɔcogo kelen na. An tɛ o fɛn fɔ des secrets, c'est-à-dire k'a fɔ k'an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama mais an bɛ indicateurs ni fɛnw de ta k'a analyser. An y'an sigi ka miiri ka recul fɛnɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko don min na fɛnɛ an donna la fɛnɛ an ma ɲininkali fɛnɛ ma kɛ consultation ma kɛ c'est-à-dire Mali donna la don. Donc il se peut que fɛn dɔw de bɛ organisation ninnu kɔnɔ ne ka faamuyali y'o dɛ ni au fait u b'a décider ka sɔrɔ peuple yɛrɛ tɛ parce que an don tuma a la fɛnɛ nin dugu saba in bɛɛ kun dirigelen don ni sɔrɔdasiw ye u tun b'a ɲɛmɔgɔya la et en même temps mɔgɔ 7 kun don ka sɔrɔ ka taa bila mɔgɔ 15 la. Ne ye recherche kɛ u si ma consultation k'u ka dugu kɔnɔ u y'an don a la ten mai 75 la san 49 bi. Ni saba nana bɔ a la u m'u ka dugulamɔgɔ ɲininka a kana bara n'an ka ɲɛmɔgɔw degelen don a la. Ça leur donne pas une excuse dɛ u taabolo de don u y'an don a la ten dɔw san 49 bi dɔw nana an bɔ a la ten. Là je suis pas en train de dire c'est bien fait c'est pas mal fait mais a kɛra ten. Donc n'an bɔra la ka sɔrɔ an ma ɲininka a kana bara na parce que an donna la ka sɔrɔ an ma ɲininka. Maintenant sisan min nana n'a ye ne bɛ n baser o de kan kosɛbɛ parce que CEDEAO yɛrɛ en tant qu'une citoyenne de l'Afrique de l'Ouest ne jigi tun bɛ CEDEAO ka gɛlɛya kɛlen ka an ka jamana ni jamana wɛrɛw sɔrɔ ni min ye en toute sincérité an m'o wasa sɔrɔ. O ne hakilina y'an bɔli ko k'a la. Bokar donc mun ye Assetou Sangare donc a y'a ka hakilina fɔ donc an bɛna président Mamadu Traoré fan fɛ président o ye ɲininkali kelen ye i bɛ se ka mun fɔ. Bon kelen yanni i ka jigin i bi yɔrɔ la i bɛ jigin i talon yɔrɔ de la. CEDEAO ye maa yeleke ye nka anw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ yan a ka kan n'an bɛ ko o kɛ an ka bonya don ɲɔgɔn na mɔgɔ bonyalen ko kɔnɔ a bɛ ko filɛ a ta ye tuma dɔ la hali n'a man ɲi ne m'a fɔ an tɛ se ka bɔ CEDEAO la ne m'a fɔ k'an bɛ se ka to a kɔnɔ nka ni ko bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn bonya n'a ye kunu mɔgɔ ni bi mɔgɔ tɛ kelen kunu hakilina ni bi hakilina tɛ kelen kunu Mali tun tɛ mɔgɔ 20,000 bɔ bi an bɛ mɔgɔ 20,000 bɔ bɛɛ bɛ bonya de fɛ n'i y'a ye an nana ka n'a fɔ ko bɛɛ jɛ fanga maaw bɛ fɛ u nin ka don jamana ko la an sɔnn'o ma fɔ san 30 ni kɔ bi o kɔrɔ ko mɔgɔw degil'o la ni ko min bɛ kɛ o ka to ka sara mɔgɔw la u k'u hunanfa yɔrɔ la u k'u taga faya la an nana ye k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ k'an bɔla CEDEAO la diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ kolongosolen ɲɔgɔn na a teriya ka fisa n'a fɔ ɲɔgɔn kɔ ye nin jo b'a la nin jo t'a la nka n'aw bɛ ko kɔnɔna la i k'i to ko kɔnɔ k'i ka fɛla dilan la o ka fisa forokura dabɔ ye forokura ma nɔgɔn dɛ i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ i t'o dɔn dɛ an delila ka ni ɲɔgɔnna dɔw kɔrɔbɔ k'a ye kunu o ma ɲɛ donc n'an bɛ ko kɛ bi jamanadenw kun ka to suma la u yɛrɛkɛlen don jamana fantan 4 bɛɛ la ani jamana wɛrɛw la an kɛrɛfɛ y'a dɔn n'i donna mɔgɔw la fo kana se i sela dutigi ma kuma dɔ la ka fɛn f'a ma min ma bɛn a ka dudenw ma a bɛ ɲaraki a ka duden minnu ni e ka dudenw bɛ sigi la a bɛ ɲaraki olu la donc o ye diɲɛ yɛrɛ n'a tagabolo ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an kɔni bolo kuma in fɔla mais a ma tiɲɛ fɔlɔ to tiɲɛnen t'a seri ye dɛ bi an bɛ yɔrɔ min na an ka lajɛ ni kɔmasegili bɛ kɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu ka ko in ladilan jamana 3 min bɔla 2 tɔ ninnu o tɛ ne ɲɛsira la Mali ta de ka gɛlɛn ne ma an ka lajɛ an ka ɲɛmɔgɔw an ka ko in dilan yɔrɔ ɲini ka d'a kan fɛn wɛrɛ bɛ anw yɛrɛ kan min ye gɛrɛntɛba ye min kɛlen don k'an sɛgɛn
jamana mara la bɛɛ n'i ka kanu cogoya don bɛɛ n'i ka hakilila cogoya de don bɛɛ fɛnɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ de kan nka a kɛla foroba kuma de o de la an fɛnɛ m'an da dɔ la n'o tɛ n'a kɛla du kɔnɔ kuma ye maa t'i da don a la dɛ nin kɛla foroba kuma de ye a ka kan an bɛ fitini fitini min fɔ a bɛ sɔrɔ a dɔw la tiɲɛ fitini b'a la a nkalon yɔrɔ dɔw b'a la n'i sigi k'a lajɛ i b'a tiɲɛ n'a a nkalon ye i b'u bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ CEDEAO ta in k'a fɔ u ye min kɛ a bɛɛ ka ɲi k'a fɔ a bɛɛ fɛnɛ man ɲi abada donc an k'a lajɛ an bɛ ɲuman min dilan kuma bɛɛ an de bɛ du ci ka du kura jɔ an t'a lajɛ ten sa an ka dɔ sanfɛla dilan ka dɔ to yen o de ye ne ka hakilina ye. d'accord Bokar kɔrɔfɔ tɛ an ye de fɔ n ko bisu na an bɛna faamuyali caman sɔrɔ donc CEDEAO ko ni kuma bɛ yen masina o kuma di ma. ok Jakarija n bɛna e fanfɛla la n bɛ ɲininkali min tɛnko e la sabula i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i y'a yira k'a fɔ a bɛ komi sariya dɔ b'a yira k'a fɔ an ka n'an bɛ bɔ an bɛ san kelen ɲɔgɔnna kɛ e yɛrɛ bolo parce que an bɛ transition na est ce que nin transition fanga in sariya u ladamunen don ka se ka an sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔ wa o ɲininkali n b'o tɛnko i la. ok big question c'est-à-dire monsieur Traoré avant de s'attaquer aux effets ou aux conséquences il faut s'attaquer à la cause. Ce qui est très important. Je pense que le président y'a fait à Kumana. Et en un balimamuso fana y'a fait. Il y a 49 ans, c'est un bilan de connexion. Il y a un CEDEAO là. En deux mois, il y a un maquet qui a fait Amido. Jamana yemoko mu wakati uyando bifana an bɛ ka bɔ o bɔcogo la c'est vrai mais réalité tɛ kelen ye ni donna CEDEAO sariyaw de b'a kɔnɔ Mali y'o sariyaw signé an don wagati comme jamana tɔw y'a signé cogo min ni gɛlɛyaw bɛ yen ne bolo sika fɔ o tɛ se ka dɛsɛ fosi la bonya tɛ se ka dɛsɛ fosi la moi je pense que an bɛ wagati min na comme sisan parce que an bɛ dans un monde de grande diplomatie en mode économique. Boli CEDEAO la ni jamana kɔnɔdenw sɔnna fɛn o fɛn ma bi n'i y'a ye transition bɛ yen bi an bɛ san 3 bɔ bi an bɛ san 4 mandiya na jamana kɔnɔdenw de sɔnna ka danaya ta ka da transition kan u ka baara kɛ jamana tɔgɔ la jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la pour que an bɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ olu la pour que an ka se ka don nɔgɔya kɔnɔ élection ni fɛnw ka kɛ danaya an b'o danaya kelen de kɔnɔ bi et Maliens dalen do transition ɲɛmɔgɔw la an bɛ don min na comme bi o kolen kɔnɔna na fɛn caman kɛra o MINUSMA kow kɛra Barkhane kow kɛra projets ka kow kɛra les projets minnu datugura fɛn caman kɛra a dɔw la bɔ kɛra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya min b'an kan nin de don mɔgɔ ye faamuyali sɔrɔ a dɔw la a kɛra ne bolo CEDEAO ko in c'est sensible parce que Mali b'a la ni jumɛn ye ni Malien denw tɔgɔ ye bi Malien mun bɛ CEDEAO jamana kɔnɔ bi nafa sɔrɔ ɲini na baara sira fɛ fɛn caman sira fɛ a ka ca n'an bɛ bɔ nin fɛn sugu la labɛn baara dɔw de kun kan ka kɛ ka a fɔ an bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ a san hakɛ ni nin ye an ye nin nafa nin sɔrɔ an ye nin sɔrɔ an ma nin sɔrɔ bi an ka bilan kɛ bilan y'a jira k'a fɔ an kan ka bɔ n'an bɔra an bɛ taa min. Jakarija Bokila avec votre permission o b'a to n bɛ ɲininkali dɔ tugu e la o kɔrɔ sisan nɔ kɔlɔlɔ b'a la wa an bɔli min filɛ CEDEAO la politique ko nasira la sɔrɔ ko nasira la sariya ko nasira la hali nafolo ko nasira la e yɛrɛ bolo kɔlɔlɔ b'a la. oui d'abord i ye kuma laban yɔrɔ min na ni n bɛ n ta daminɛ n'o ye nafolo ko nasira la an bɛ CFA de dun jusqu'à présent franc CFA an b'o de dun o de bɛ dun CEDEAO kɔnɔna na bon je pense que ni anw bɔra an bɛ se k'a fɔ an b'an sen kelen de bɔ parce que tant que on partage les mêmes ressources an bɛ fɛn caman de partage CEDEAO kɔnɔ bon n'an bɛ bɔ o kun kan ka sɔrɔ anw ye an ni CEDEAO jamanaden tɔw bɛ fɛn fɛn partage an ɲɔgɔn ta yɛrɛ labɛn o bɛɛ la ka ban o la n'an bɔra an tɛ se olu ka fɛn ma tuguni anw ta b'an bolo mais est-ce que o labɛnw kɛra wa an bɛ se k'a fɔ non o labɛnw ma kɛ o n'i y'a ye kuma cayalen don a fɔra discours la k'an bɔ la mais kɛwale kɔnɔ bi an b'a la o parce que an bɛ wari kelen de kan k'o dun o partage ni ɲɔgɔn cɛ
frontière kelen ninnu mun bɛ yen an bɛ Mali bɛ taa an bɛ taa voyer don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn kan n'o fɛn kelenw ye et puis commerce fana n'o ye jago ye o jago kelenw de bɛ ka sama an ni ɲɔgɔn cɛ halisa bon a ka ca Ala fɛ fɛn fɛn tun bɛ CEDEAO kɔnɔna na k'a fɔ an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ la k'an to CEDEAO kɔnɔ bi fɛn ma bɔ o la o ni dɔ ma fara ka fɛn ma bɔ a la o ye fɔlɔ ye filanan maintenant mun ye politique ko sira ye bɛɛ b'a dɔn bi jamana kelen e tɛ se ka fɔ k'i b'i ka ko dilan i yɛrɛ ye ka taa ni i yɛrɛ ye o e bɛ taa yɔrɔ jumɛn i bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ne ni jamana tɔw tɛ an bɛ don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ kan kelen de fɔ an ka problème ye kelen ye Mali ni Burkina lajɛ bi ani Niger problème min bɛ Mali kɔnɔ bi o kelen de bɛ Burkina bi o kelen de bɛ Niger bi mais difficulté jumɛn de bɛ jamana saba kɔnɔ bi il y a beaucoup de difficultés il faut le reconnaître qu'on ne parvient pas d'abord à résoudre parce que décision farman baw ta la ka fɔ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ bɔ nin na an bɛ bɔ nin na mais a résultat ye jumɛn ye bi est-ce qu'il y a un impact positif par rapport à ces décisions prises au haut niveau de l'État sans en amont que labɛnw ka kɛ n'an bɔra nin na nin bɛ yen n'an ye nin bila nin bɛ yen n'an tɛ nin na bilen nin bɛ yen o fɛn jumɛn bɛ yen bi an b'o o de tɛ yen o de la gɛlɛya bɛ yen o ma ye bi ala lajɛ kuranko lajɛ kɛ an ko an bɛ se k'an yɛrɛ ta kuranko la bon minnu tun b'an dɛmɛ ni kuran ye u y'u ka kuran tigɛ an bɛ cogo di bi c'est ça le problème. Voilà. Ok, basi tɛ an bɛ tila ka segin ani ma tuguni Asetu o b'a to n bɛ ɲininkali min tɛnku la sabula a kuma cayalen don sariya ko nasira la transition don ninnu tɛ se ka u yamaralen tɛ fanga tɛ k'a fɔ fanga min yamaralen don ka se ka kiba an bɔ a la sabula élection min u sigi e yɛrɛ bolo est-ce que sariya nasira la fanga min b'an kɔ a k'a ka se ka an bɔ CEDEAO la ani n bɛ ɲininkali min tugu o la k'o dafa o ye an bɔli min kɛra la nin est-ce que kɔlɔlɔ b'a la sɔrɔ nasira la politique ko nasira la k'a fara nafolo ko nasira kan sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ. Ok, j'espère que n bɛna se ka hakili to a ɲininkali bɛɛ la mais an b'a daminɛ fɔlɔ ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna n'u bɛ se k'an bɔ CEDEAO wayi u ka légalité n'u ka légitimité o de ye question yɛrɛ ye Mali la il faut k'an ka fɛnw expliquer kosɛbɛ ka ɲɛ mɔgɔw ɲɛna ko ni fanga min sigira ni élection ye k'o ye légal et légitime ça va directement o fila bɛ taa o la directement mais mɔgɔw fɛn min kan ka expliquer mɔgɔw ye légalité la fanga min b'an kunna sisan i b'a fɛ o i t'a fɛ o c'est eux qui ont le pouvoir légal de la République du Mali aujourd'hui an ka faamu i b'u fɛ o i t'u fɛ o olu légalité Mali légalité b'u bolo parce que ça soit les sceaux de l'État les grandes décisions de l'État ils sont pas empêchés d'utiliser ça c'est-à-dire an yɛrɛ sɔnna transition ma quoi au fait n b'a fɔ a ka faamuya terme na parce que an ye politique ni économiste ni fɛnw ye an bɛ fɛn dɔw faamuya an ni ɲɔgɔn cɛ mais comme an lamɛnbaga ta an yɛrɛ dɔrɔn ye légalité sira la le fait que malien yɛrɛ ne balimakɛ da sira yɔrɔ dɔ ma malien majorité je l'emprunte ces mots bɛ transition fait ou sɔnna transition kuma ça leur confère la légalité sɔsɔli la maintenant sisan ni légalité b'u bolo décision ba dɔw kan ka ta ça leur met en position de décider maintenant la légitimité o ye kuma wɛrɛ o légitimité ye concept mun vérifier cogo dɔ b'a la i ye élection kɛ i nan'o la ou ni sondage kɛra jamana kɔnɔ majoritairement jama sɔnnen do ye a ma connaissance tɛ fɛn b'a dɔn n bɛ fitinin min dɔn légitimité bɛ sɔrɔ nin fɛn fila fɛ i y'a faamuya donc n'i ye o fɛnɛ côté lajɛ je pèse un peu mes mots là-bas parce que transition daminɛ engouement ani transition bi engouement dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que comme j'ai l'habitude de le dire dans mes propos tout n'est pas rose moi je suis pas quelqu'un qui a langue de bois mandinée quoi donc légitimité ah ouais donc ça tombe bien c'est vrai donc légitimité sira fɛ an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ k'a b'u bolo parce que malien mana ɲininka bi qui savent de quoi on parle ou de quoi on ne parle pas ou bien mun bɛ ka kɛ ɲuman don ou bien kolon don bɛɛ ko k'u bɛ transition in fɛ majoritairement on va pas dire bɛɛ parce que on est censé on lit entre les lignes et on connaît la position
de certaines couches de la société et tout, ou de certaines catégories. Mais majoritairement, les citoyens lambda, ou bien qu'on transition à Tana et quoi, sans pourtant savoir ce que c'est que et n'inkai ni mai. Il y a famille. Donc, au sera fait, moi je peux dire que légalité boubolo, légitimité boubolo kake. Mais malgré cela, lui ni Adam a destiné bibolo. Tiens de urgence d'obé. Mais comment de là, il can ka miri chien chama ka fait ok. On y s'est sorti décision te kelenire. Mais fait qu'au fond mouna pour que kuma chama ba in doka boala ou ya famille ka nala. Il faut que quoi kuma trop, c'est-à-dire où kuna foni di trop. Ne reta foko kuna foni parce que c'est mon bega jati comme kuna foni ne to be kuna foni parce que en jamana kono de on niveau na ma ko kuna foni utile, c'est-à-dire kuna foni na fama. On ne be se ka fo peut-être koina surface kuna foni ne bebe se ka mina kale ou yo de di mais kuna foni na fama ou modi. Ils ont pêché au yoro la we ne ka klina ça fait la comment ça fait la quoi de dire tiens aussi de au majo a yoro la fin chamambe et qui est vrai qui sont vrais parce que c'est de au majo a yoro la mais alsa dernière minute dimanche 13h mounye décision yi matérialiser faut jamana sabaka je communiquer kelena ne bolo kuna foni na fama utile communication utile sur la question orimaké sinon ils sont légitimes et légaux de le faire parce qu'il y a des oudouma qu'on le veuille ou pas une fois de plus je le répète que tu sois malien ou fait tout fait ou bien qu'on le veuille ou pas les sceaux de l'État la décision légale de l'État d'engager le Mali au bol le bolo bimomo conteste ou là parce que Bebora malgré majoritairement Bebora kata boulevard là quand fanga mintara élection arabi donc en illégalité douma j'étais pas là-bas hein, je le précise mais je dis malien on y a douma maintenant on assume donc nega nyinga lui on nega jabi o yoro question maintenant c'est ça avec kololom nasi toujours niveau barake ibe fem fla bonyokona la monnaie CFA soro ame monnaie mi utiliser là ani CEDEAO kun anafa jamana ma ulti fensu ko yakile monnaie nous taraso yoro ma kuma ngunu kuma obesena otanga thème du débat ami se ga dofo o fene kan o yumai mais CEDEAO kololo abe dankari folo anga taninga seguna andugu sheki membre de CEDEAO ni nyonti c'est-à-dire la mobilité des biens et des personnes dugu nunu konona la abo o retouché mais ame sorti de la CEDEAO, un membre de la CEDEAO, question politique de do follow. Question politique de do follow. Abode avec conséquences follow mina, ode soro ani mogo ka taninga seki ou ni nyonche. Ningo soro c'est-à-dire diago ni commerce ni échange ou sera fait. Pas l'argent, la devise qu'on utilise, ame wari mi utilise au côté. Mais mogo ka bo $2 facilement, ka ta $2. Mogo ka saninge $2 facilement, kana $2. Ani mogo ka ou la société créée dugudo anga dugu nunu ni ñogoncela la a impact folo bo o de toucher mais comme question politique de do mo chima songa fofolo o comme au bora CEDEAO la nindo dimanche 13h oh OK Mali a été tani dugu la c'est ça ne bora mission na CEDEAO dugudo la ça avec mon même passeport avec comme d'habitude il faut que Mali ba la tourne donc question politique sensible do personne n'ose faire le premier pas car interdiction bla en application ou Mali ni Burkina Niger tala mais ni kuga citoyen parce que beba donc a foko ko rew ba ajukoro la donc pour l'instant na fora ko ka matérialiser chini ngene avec mobilité de toucher o yoro la munu ya mboala andona la mese ya nyingal make amboala nyingal make o maintenant ku dija de 600 ni wakati sera ka foko abe matérialiser ré au cas soro mine mbambolo nengo mine c'est-à-dire un déplacement sera fait au cas soro sebe mbambolo au cas soro fe mbambolo mimba to anta kololo santi na soro kelen ko ake kuma fori on les attend voir na soro make ils ont intérêt à faire parce que à côté c'est aka gelen quoi ne ka hakli se ka mi fo kololo fene sera fait o de ni OK président Traoré on y a kelembo o tengu e fana la donc e fana se ga mun fo ola
bon ɲininkali ye min ye CEDEAO an bɔli a la transition bɛ se k'an bɔ a la kɛ an b'a fɔ ko transition u bɛ se o kuma détour t'o la u bɛ se k'an bɔ a la mais k'a fɔ ko kɔlɔlɔ t'a la kɔlɔlɔ kɔni b'a la o wajibi de malidenw dɔrɔn tɛ Mali dɔrɔn kɔnɔ an bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka jamana la ka bɔ CEDEAO la bi politique kuma de don transition mɔgɔw bɛ politique kuma de la o la o ye politique ko de a kɔlɔlɔ bɛɛ ye politique ko de balimamuso da se la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni jamanaw bɛ teriya la a politique ko fanga o de ka bon n'a ko wɛrɛ ye u m'a fɔ k'an bɔla IMOA la fɔlɔ dɛ n'u ko k'an bɔla IMOA la don min na o ye kɔlɔlɔ selen wari ma donc nafolo min b'anw bolo sisan o fana bɛ kɛ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ don min na i ko bi CEDEAO bɔli an bɛ se k'a fɔ a kɔlɔlɔ bɛ se ka majɛ malidenw yɛrɛ la dɔɔnin mais minnu sigilen don jamana wɛrɛw kan CEDEAO jamana ninnu kan a kɔlɔlɔ bɛ s'u ma diyagoya don min na n'a bilala sen kan anw bangena kɔfɛ an bɛ kɔfɛsigi dɔn don dɔ tɛmɛna i bɛ carte de séjour de ta fo ka bɛn ni cɛ ka bɛn kumaw de nana ka n'o nɔgɔya anw tɛ fɛ hali sugo la olu ka na tuguni quoi o ye anw ka laɲini ye parce que an y'an faw ye tɔɔrɔ min na ala dɔrɔn de b'a dɔn ni fa bɔla ka taa baarakɛyɔrɔ la o dugu ninnu na o don aw bɛɛ bi ala deli den fitinin fara kɔrɔbalen kan nin bɛna so cogo di bi dɛ o don tɛmɛna bɛɛ kan y'i ka so dɛ an bɛɛ dun tɛ se ka to so donc an b'a ɲini u ka segin u kɔ an ka fɔ ka bɛn kɛ nin ma cɛ komi politique ko don an ka politique fɔ ka bɛn a la o de ka fisa Bokar donc vraiment i ma kuma taabolo ye donc sisan ne kuma bɛ ka na Jakaraja ka côté la parce que comme i y'a fɔ cogo min na an tɛna don wariko la donc maintenant bibi in na an bɛ waati min na e yɛrɛ fɛ bɔli n'an ko k'an bɛ e yɛrɛ ɲininka est-ce que nafa b'a la bɔli in yɛrɛ parce que i ka kuma bɛɛ sen fɛ quand on voit kɔlɔlɔ ni fɛn o fɛn bɛ yen mais bibi in na an bɛ waati min na est-ce que kuma nin a kan ka n b'a dɔn n b'a ɲini fɔ i na cogo min na est-ce que kɔlɔlɔba b'a la jamanakɔnɔdenw bɛ se ka siran fɛn min ɲɛ ale b'o de nɔfɛ mais kɔlɔlɔ b'a la parce que aujourd'hui ni bɔli kɛra effectif ko c'est clair et net c'est décidé c'est acté ko Mali bɔla CEDEAO la le passeport notre passeport CEDEAO la o tɛ baara kɛ tuguni alors que sur le plan économique d'abord sur le plan économique Malien bɛ voyager Malien ye jagokɛla ye Malien bɛ affaire kɛ Malien bɛ ɲinini kɛ Malien mun bɛ CEDEAO jamana kɔnɔ bi c'est des millions de Maliens c'est des millions de Maliens et donc jamana caman bɛ yen bi jamanaba caman bɛ yen bi Maliens bɛ yen comme États-Unis la France i tɛ se ka olu lasɔrɔ f'i ka se CEDEAO jamana dɔ de kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa bi c'est pas facile. Donc, il y a quoi avantage t'a là? Avantage quel est là? Moi, je viens de quitter d'une mission officielle aux États-Unis. Et puis, bon, on va Lomé. C'est là-bas où Lomé, tu prends maintenant, et puis, fait un taille, on a cassé le Ignashi et Jamana Ban Nouma. Et tu sais qu'à Bobo, directement, Kata ou Ron, c'est les difficultés. Au état de Gassegui, Soros sera fait. Bamako, Dakar. Bamako, Abidjan. Bamako, Lomé. Bamako, Ghana. C'est le poumon économique. Ah, mais nous, on n'a pas de débouchés sur la mer. Nous sommes un pays continental. Ça veut dire que, en résumé, les types de c'est là où Bolikona, n'a pas bala n'a fatal, Maro Tsaka Kefolo. Parce que la béoma sabati. Folo flana, on y a que mi. C'est un moyen de pression pour que c'est là où Fanaka Fendo cédé. Ni jamana sabay au fait anyo ye au fait mai c'est là ka so ni Mali ni Niger ni Burkina yo pression mun kani ka foku bola CEDEAO là sans préavis ni rien du tout ça fait effet parce que ça a poussé la CEDEAO à organiser un sommet extraordinaire l'autre jour qui a permis à la CEDEAO ka Niger ka sanction wuli ka Mali Tado Wouli. Bon, vous voyez, ils ont eu gain de cause. Voilà. Parce que Niger était économiquement asphyxié. Niger ni Mali Bekele. Nous, on n'a pas de débouchés sur la mer. Au lieu de faire mais Burkina ni fait on fait.
Bon, le Niger était au bout du souffle. Amini Bella, c'est des réalités. Le président du Niger, Tiani, a voulu kata l'homme président fait, et Fort Nyassimbi, qu'à négociation que, sinon ça ne va pas, ça n'allait pas au Niger. Bon, pression Moukérani, Ambola, a cédé au périmètre, Kakuma, a eu position et reconsidérée. En Fanabi, en position là, a mis ses gars, bien. Famille. D'accord, donc, donc la question que vous m'avez c'est la pression. Donc, ça dit que réellement la Malika Bolé a effet bas de quai, ça va au secret au corps. Donc, ça dit que, bon, maintenant, il y a de Rome là, 600. Ah, c'est dans une décision qu'à 500 nous belliver. Mais, Ama Mali Manga me follow. Voilà, ils n'ont rien dit d'abord. Donc, elle sait qu'à signer du maïs. Bon, c'est que vous avez fait mon bête sur nos dos qu'on sera là. Oui. Comme Jamana m'a communiqué. Ah bon, vous savez, nous sommes en transition. C'est un pouvoir d'exception. Au lieu de faire un fort comme une politique, Fanga be fembe fo chukumi. Ah, tu dis tu Au lieu de faire un dalle lente comme politique, Fanga faire un dalle le chukumi. Mais pourtant, aux décisions moutani quand pour la CDA là, au mot il a Kenegawa. Oui, mais c'est oui il a Kenegawa parce que au bout arranger le haut. Le référendum makewa. Ça a arrangé la transition. On est en 4e république la bio. 3e république fait même bio. Au bout arrangé au makewa. Maintenant, fait qu'on veut arranger le quai. Au bout fort au bikeo. Mais ton nom de ça. Au lieu d'abri sur de là. Et puis à mettre au camp quoi. D'accord, donc Bakar. Donc à mettre là, comme on a photo comme ça. Donc on a il a qu'à faire transition à ban. Puis c'est à Nganga bani Kaloni. Voilà, Kaloni. Voilà. Donc si ça, Djangarja, on va avec Kéreninga. Deux mois ni transition bibane. Bon, on est en transition. Donc on est sur quoi maintenant? Mais on n'est pas en transition. La transition, il faudra 18 mois. À Borola, on a 24 mois. Aujourd'hui, il n'y a plus de délai. Nous sommes dans un mandat maintenant. Ah oui, nous sommes dans un mandat. Et quand la loi est dans un mandat. Dans la loi du maître, il faudra que transition, coup d'État qui era 2020. Transition 18 mois dira. Le premier président de la transition a prêté serment. Bandao. Au Kerambeyan. Au Labana Chokumena. Et Bodo Ambe Bodo. Nous te donnons au Juma. Au Labana Chokumena. Bandauta Labana Chokumena. Et Bodo Ambe Bodo. Au Fana Olu Blala Kerefe. Anaka premier ministre et Naga gouvernement. Un soir. Et Mokhtarwan. Obana. Assimi, en tant que vice-président, a pris les affaires de l'État. Il a prêté serment pour respecter la charte de la transition, qui donnait 18 mois pour fin de transition. Ces 18 mois maintenant est ouvert. Maintenant, c'est là où Mangaoula, ou Blala Nyona, c'est là où il y a sanction bi. Sanction à Galera Watchdola. Soron, effectivement, sera fait. Un amour ou Yuski, Kobo Nantolata à Maï, où il y a Haki Jagaboke, où il y a la bendoke, Kata Seda fait. Bon, on t'a 24 mois. À tête moka, on me fait un béquet à ban, quand une élection organisée. 24 mois, c'est ouvert maintenant. Ministre Bola, qu'il y a un léger aéroport. Ça fait combien de mois aujourd'hui? Léger aéroport, on est dans ça. Datuere m'a dit. Donc, faut ma foi. On ne parle même plus d'élection. On ne parle plus d'élection maintenant en République du Mali. Maintenant, c'est le mandat qui continue. Dans quelques mois, on va aller dans les 5 ans. Donc, nous, nous pensons que l'Assise nationale de la refondation, c'était un instrument qu'il faut mettre en place pour faciliter la prolongation de la transition. Ok. Donc, oui, mais transition, une transition, comme son nom l'indique, Oratini Kunguruni, Kalata Labin, Labin Moumana, au Kassi. Mais en Bolo, on a combien d'années là, c'est ça? D'accord. Tu peux nous dire combien d'années là, c'est ça? Ah non, ça va donner. Voilà, maintenant on est dans un mandat. D'accord. Donc, on fait. Ah bon, comme mandat ok. Question j'aimerais répondre un peu en arrière parce que ni en Mali là, surtout en nous fait la Jamana Marachini ni Chiringena Traorode, en nous a décidé qu'à faire une carrière professionnelle qu'elle fait, une compétence ou qu'elle fait, un bisiga, un baloté politique là, une compétence ou qu'elle fait,
an seko faso jɔ baara la an sɔnna ka taa ring politique kan ka taa kɛlɛ kɛ parce que an b'a dɔn anw bɛ fɛn min dɔn politique ye an ye fɛn min faamu politique ye jamana jɔ de don jamana dilan de don fɛn noble de don maliyɛn den ou bien si jamana kɔnɔden en tout cas n'i bɛ se k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na i k'a kɛ nka m'o politique de ma dɛ n kan tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ dɔwɛrɛ jumɛn ye par exemple dɔwɛrɛ camanba de bɛ ka don a la ka fɛn sɔrɔ ou n ye moyen financier ba sɔrɔ n bɛna taa gloire ni tɔgɔ ɲini na ou bien n bɛna taa avantage ɲini na ou n bɛ se kuma la nin bɛɛ ye ou bien n bɛ se musɔrɔbasiri la nin bɛɛ ye n bɛ taa mɔgɔw meleke o bɛɛ y'a dɔ ye. ah donc politique fana dɔ bɛ don de ka taa fɛn ɲini a kɔnɔ de quoi. Bɔgɔlɛ kana i yɛrɛ ban kuma la. bon d'accord bon mais an bɛ fɛ ka ɲɛdɔn voilà Bɔgɔlɛ bɛ fɛ ka ɲɛdɔn nin minɛ. a b'a ɲɛdɔn a bɛ fɛ ka dɔ a bɛ fɛ ka ne bila k'a préciser o dun tɛ. mais par exemple minnu bɛ k'an filɛ n'olu dɔw t'a dɔn. minnu yɛrɛ bɛ k'an filɛ bɛɛ bɛ bi an bila ko in na Mali kɔnɔ yan de bɛɛ b'a dɔn min ye min ye. d'accord an selen nin transition in kɔnɔna fɛnɛ la. mais comme yɛrɛ y'a fɔ kuma la ko e tɛ kuma mara i kɔnɔ. ayisa ne tɛ k'a mara koyi n tɛ fɛ ka thème yɛlɛma de n bɛ fɛ k'a fɔ de jamana in kɔnɔ yan politique a kɛbaga ɲumanw bɛ yen a kɛcogo ɲumanw bɛ yen mais comme bi maa caman kɛlen bɛ k'i ka veste yɛlɛma ou bien ne ko débatteur u tɛ yan k'u ban kumaw la k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de y'a tiɲɛbagaw ye. ka veste yɛlɛma awɔ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de y'a tiɲɛbagaw ye mais minnu b'u défini n'a ye bi i b'a fɔ aw ɲɔgɔnna minnu filɛ tabali la bi ko olu de k'a tiɲɛbagaw ye k'a sɔrɔ hali kunun olu de tun bɛ ka f'u ye k'aw bɛ ka taa sira min fɛ k'a ma ɲi k'a tɛ laban ɲuman na tiɲɛ tɛ yan donc bref an ka kumaw ta u tɔgɔ yɛrɛ ma donc o la sachant ça ani n ye fɛn min observé depuis transition in daminɛna fo ka na se bi ma a tort ou a raison ni mɔgɔ min ɲɛna k'an bɛ segin ka taa CEDEAO la a ma connaissance ne bɛ se ka ko rêve don a jateminɛ b'a ye non mais ne bɛ se ka fɔ rêve don koyi parce que i bɛ indicateur de ta k'a lajɛ ne ko n bɛ se ka fɔ ko rêve don pourquoi en tout cas pas tant que transition in bɛ sen na bon n t'a fɔ ko n'a banna parce que n t'a bancogo dɔn ne t'a bancogo dɔn an si tɛ jinɛ ye k'a bancogo dɔn mais tant que an bɛ transition de kɔnɔna ka taa ou tant que les idéaux de refondation du Mali service k'a fɔ k'an bɛ segin an kɔ ne ma da la exemple caman y'a fɔ yan ko MINUSMA tɛ se ka taa a taara ko n'a taara k'a bɛ kɛ tan a y'a segin yan je suis pas en train de dire que c'est des choses que j'aime que j'ai défendu n bɛ fɛ k'a fɔ de quoi ni ɲɛ bɛ kow tacogo la i bɛ réalisme ta k'a lajɛ quoi ne ye décision importante damadɔ talen transition in kɔnɔna la minnu yɛrɛ y'a expert baw ye u bɛɛ ko non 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 ça va a tɛ tɛmɛ 2 jours kan ou bien a tɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ tila ka kɛ tan ou bien a tɛ se ka kɛ a kɛra an b'a san tɛmɛlenw na an b'a kalo baden tɛmɛlen na ne ma fɛn bɔlen a la wa ne m'a ye fɛnɛ ko mɔgɔ bɛ ka réclamer k'an ka segin donc o b'a nin fɛnɛ dun de y'a laban ye n tɛ transition bankuma dɔn n bɛna n da don a yɔrɔ la n t'a dɔn ni décision ba wɛrɛw fɛnɛ b'a kɔfɛ donc k'a fɔ n b'a fɔ k'a da en connaissance de cause de mun décision importante ba dɔw taara ka tɛmɛ a tacogo ɲɛna a ma ɲa n t'o ma dɛ an ma segin an kɔ bon ne ma da CEDEAO ta la k'an bɛ segin an kɔ i ma da la yɛrɛ ne ma da la walayi ne ma da la parce que ne bɛ indicateur analyser cogo min ne t'a dɔn ni ne ni tɔw bɛ k'a ye ten cogo la donc ça veut dire n'a y'i faamu sisan ne ma da la que ça soit le Mali que ce soit le Mali, surtout le Mali, parlons du Mali, je ne peux pas m'aventurer à parler des deux autres pays de l'AES. Nema Dala, Kambi Tarabolumna, Katara, Mali refondation, Kuma Kunga, Koni Mali na sigi tantôt là, CEDEAO là. Ok, te melen ko fefene. Yiningal dok me yiningali nkonona la. Ko nafa be CEDEAO boli la. Kololo be CEDEAO boli la tugum. Nafa be CEDEAO fene boli la te. Parce que CEDEAO boli la. A bɛ se k'an permettre k'an ka limite dépasser limite dépasser le mun ye au lieu que an k'an contenter ni statu quo ye a bɛ se k'an dɛmɛ k'an pousser k'an ɲɛsin opportunité wɛrɛw ma par exemple opportunité dɔ ye sisan ka possibilité d'utiliser la face atlantique de l'océan via le Maroc le port d'Arlan ka tɛmɛ Tanger yɔrɔ ninnu fɛ o ye projet min tun bɛ Mali ni Maroc cɛ depuis wagati jan ura bɔra k'a fɔ sisan ka montant hakɛ dɔ fɔ k'a bɛn'o bila à profit pour que les pays de l'Afrique de l'Ouest qui sont enclavés u bɛ se ka solidarité africaine port atlantique utiliser
je dis pas que ça sera fait demain ou après-demain mais fait ka fɔ dɔrɔn ni maa ye gɛlɛya sɔrɔ kuma dɔw la a b'i pousser i bɛ taa i seko daw ɲini donc ni CEDEAO ko don ni CEDEAO ko tɛ opportunité don min ka ɲi pour que an bɛ se ka bɔ état d'esprit de pays enclavé togoya la a b'an pousser ka elle déployer togoya wɛrɛw fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen question min n'o bɛ transition bankoli ko fɔ n'o y'an ka deuxième thème du débat ye assise de refondation kɛlen u burulila k'a fɔ ko san 5 san 10 a vidéo bɛ hali sini o kuma la ni kun bɔra k'a fɔ ko contre transition san 5 kun b'i kunkolo tigɛ ka b'i kanba da la mais anw bɔra k'a fɔ assise bannen an ye point de presse fɔlɔ min fɔ ko san 5 tɛ se ka k'a la a bɛ yen an y'a fɔ k'a janyalenba a ka kɛ san 3 an kun t'a dɔn ko rectification bɛna kɛ parce que ni réalité min kɛra bi en tant que politique en tant que structure politique aw ka réunion kɛ bureau national réunion kɛ ka analyse kɛ n'o indicateurs ye k'aw ka kuma laban n'aw ka communiqué labanw fɔ an y'o fɔ an kɛlɛla mais an y'a fɔ en tenant compte de certaines réalités o kɔfɛ rectification nana k'a kɔnɔ rectification ye élément kura di an tɛ mun fɛnɛ dɔn an bɔra k'a fɔ ko rectification kɔfɛ anw ka jate la surtout o wagati yɛrɛ y'a sɔrɔ an kun ye groupement dɔ créé GPS groupe des patriotes solidaires pour le Mali donc an y'a fɔ ka pamphlet yɛrɛ bɔ a bɛ mɔgɔ bɛ se ka taa la ye Facebook kan ko rectification min kɛlen filɛ président kɛlen filɛ ka vice président kɛlen filɛ ka kɛ président ye rectification man ka tɛmɛ 2 ans kan an y'o fɔ o fɛnɛ vidéo bɛ o sɛbɛnw kɛlen bɛ yen ka bila yen sans que président ka tila ka bɔ kumaw cayalen k'a yɛrɛ ka 24 mois proposé a don dɔw y'an wele pourtant ou dɔw y'an ka vidéo ta k'a labɔ ils l'avaient dit ils avaient dit maintenant sisan an ka kuma bɛ mun kan président y'o fɔ don min a ma connaissance CEDEAO ka contrainte kun tɛ o kun ye Mali ka décision légitime an ka fɛnw fɛnɛ fɔ o cogo la dɛ o ko la an ka baro ye de dɛ partisan baro tɛ ou bien a ka di i la côté min na ou bien yakili nata bɛ ka kɛ ou bien fɛn dɔw bɛ yen o ye hakili nata ye k'a fɔ k'i bɛ baro mun k'a kɛ o tɛ dɛ Mali bɔra souverainement c'était une adresse à la nation du président de la transition le colonel Assimi à ma connaissance Mali ma a ka 2 ans choisi sous aucune pression et ce jour-là ça confortait très bien nous en tant que groupement en tant que parti politique et regroupement en tun ye en a prévision na date min fɔ maintenant en sera au là au tɛ ka bɔ a sira fɛ moi j'aurais aimé que les autorités de la transition u y'a faamuya o don na don min ko c'était important décisif pour le Mali de sortir de dire que n bɛ se ka n ka élection kɛ sans contrainte n yɛrɛ ka date la san 2 de kɔnɔna la ou kelen ka bɔ a ma bi un léger report du ministre de l'administration territoriale k'an wele an bɛ wele yɔrɔ jumɛn de centre de formation à Kati la ka léger report fɔ c'est insuffisant. Moi je suis pas satisfait de ça. Ça a tellement d'importance capitale. Je dis pas que l'élection est chinée, mon propos n'est pas ça. C'est que transition à table à 2 ans, Mali de quoi décider. J'ose croire que, à ma foi, à la légère, à ma foi, qu'on fait analyse ou de Kera, étude ou de Kera, pour montrer qu'eux-mêmes ont décidé que vraiment transition est en cla à gloma ou siglini à refondation là 24 mois de dos. Bé ou de mes bekmano là. Maintenant, ni gélé ou reba koro ou yakat segake. Un léger report n'est pas un argument satisfaisant. Il faut sortir, nous expliquer anya fota. Tinyado anya kanedi. Mais Mali a embêté ni gélé à bani ni gélé à bau de ba kono qui prouve que après un léger report. Mais au léger report fait au rati un léger report peut être 10 ans. Un léger report. Donc c'est-à-dire aller mon force ça. Moi le dossard. Il y a folie de dossard. Mais quand quelqu'un te dit un léger report, un léger report fondé sur quoi? C'est les mêmes munga. Nous gélé parce que refondation à toi ngani yoro foko. Refondation d'une nation d'un pays, ça prend toute une vie. Mais il y a pluma badaw de ke min b'a permet il y a gɛlɛya min y'a to i nana bi olu kɔnɔna la i tɛ segin ka na o gɛlɛyaw la et les générations continuent ni minnu bɛ yen n'olu de bɛ fɛ ka continuer problème t'o fɛnɛ la maliyɛnw de don mais condition de bɛ continuer li fɛnɛ la
qu'on nous explique le temps de ce léger report et les vraies raisons, c'est-à-dire Géléa Bambe. D'accord, mais ne pas regarder comme il y a photo là, à confondre avec léger comme puis il y avait l'insécurité. Insécurité donc vraiment il est ça faut que c'est quoi voiture c'est tout. Voilà parce que on va se go faire non quoi. Oh donc il m'a quoi insécurité combien. Donc ça insécurité. Non insécurité avec toujours. Oh bon beaucoup les comment il fly nade et quoi insécurité. Comme il y a Iraka fort ko bon léger report ni vraiment ma be fait ya ma ko insécurité faut voir léger report là. Olumo faut tout le argument ne fait léger on m'a fait ou bien. Je parle de l'idémia, c'est-à-dire la société française qui mais j'en viens comment aller avec la sécurité douane ça comme argument. Mais moi je parle pas de lui son argument, moi je parle de l'argument que les autorités nous donnent en tant que parti politique. Donc on va communiquer aux éléments dronika. Les autres éléments apportés par les journalistes ou apportés par X ou Y, nous en tant que politique, on ne peut pas se fonder sur ça parce que ça ne vient pas des autorités. Les autorités, dans leur communiqué de léger report à l'endroit du peuple malien et des responsables politiques, ils n'ont pas parlé d'insécurité. Ils ont dit un léger report. Je comprends où ça m'a fait que léger report est un problème. Maliko de do olu be fanga in kuna bu fen no do ala anti min do mais wato ka kuma an fe u ka kuma kan fene fo parce que kuma an fe be bogole ne be ka kuma ife ani me ga mi fen fo fe mi iba to iba famu be gele am no ulti kele yere donc u ka kuma fo nyana o la communication utile kuma mba to an ba famu ka fo tiena léger report kumbe. D'accord, d'accord. Aye asetu famu comme aller Jaga Jako donc donc mandat pour là. Donc Mamadou Traoré donc Amé fana yininga mbaro fana signibe wa be kulo bila sisa bokele transition damnena utikalo kletan shegi san ba flani muka banda o klela ni donin ko la asimi klela na damne me kalo kle mugan duru san ba fla ani mugan ni kelen u yɛrɛ ko a ma ko sanga dɔ di la k'a bɛ ban o kɔnɔna la o sanga in kɔnɔna la an nana gɛlɛyaw ye nɔgɔya dɔw yela mais gɛlɛya dɔw yela nɔgɔya in an bɛ se k'a fɔ lakana fan fɛ caman ba kɛla n'o tɛ n'i ye yɔrɔ tɔw ta k'a lajɛ gɛlɛya nana bonya kosɛbɛ o ye musaka ko gɛlɛya ye o ye barantanya ye an bɛ yɔrɔ min na bi o ye dibi fɛnɛ ye mais ni dibi o ye transition in fɛnɛ kɔnɔna kelen in de ye dɛ bandaw tilela dibi tun tɛ bi bɔ courant tun b'an bolo o kɛla nin transition kelen la an b'a ŋaniya k'a fɔ olu kelen de tun bɛ yen an ɲɛ bɛ gɛlɛya min na bi ni bolo bɛ se ka da o kan o ye kuranko gɛlɛya ye o kɔrɔ ko gɛlɛya bɛ yen hali n'u m'a fɔ an ye gɛlɛya dɔ bɛ yen nka n'i ye ko kɛ cogo o cogo n'i y'a bonya don mɔgɔ la a b'i faamu o de la n ka kuma kɔnɔna la n ko ni ko o ko bɛna kɛ an ka jamanadenw na an ka bonya don o la bandaw tile la kuran tun tɛ tigɛ nin cogoya la tɔ mais bi a bɛ tigɛ o kɔrɔ ko nafa bɛ maliyɛn bɛɛ la dɔw tun bɛ yen o waati i b'a sɔrɔ o tun bɛ se baara la mais ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ se ka kɛ o yɔrɔ jɛgɛnna bi bo kelen maldenw sɛgɛnna wallahi. Non mais ne bɛ yɔrɔ min kɔrɔ ne ka ɲininkali nin à quand la fin de cette transition là. N nana ni ye o ne m'a daminɛ f'i ye. Parce que voilà parce que a tɔ bɛ kɔfɛ o. Ne bɛ na ni ye o kuma ye toden de ye dɔ la wuli n'an ye ɲɔgɔn lamɛn dɔɔni an bɛ k'a fɔ malidenw sɛgɛnna o ye bo kelen sɛgɛnna n'i ye n ye ka n da don kuranko gɛlɛya la a sɔrɔla transition de kɔnɔ a ban waati fɛnɛ o bɛ se ka fɔ ka gulo o de la n bɛna a ban cogo fɔ aw ɲɛna perese ko tɛ malidenw sɛgɛnna anw yɛrɛ de bolo quoi anw politique mɔgɔw nin yɔrɔ in na bo kelen i ni Asetu bɛna ɲɔgɔn ye o la. An politique mɔgɔw malidenw a kɛla politique mɔgɔ fɛn fɛn ye ne bɛ yafa deli malidenw fɛ u ka yafa ma ala n'a kira kosɔn an filila. I jɔ fɔlɔ i jɔ fɛngɛ a ye mun fɔ ko aw don aw filila i jɛna n'a ka kuma ye. An filila parce que vous savez a ye min fɔ ne t'a ka kuma tigɛ mais ko mana kɛ cogo o cogo
n'i y'a dɔn un moment donné k'a fɔ an ye ko dɔ kɛ o ma ɲɛ ou bien o jɛngɛnna a ye fɔ a ye mun kɛ a ma ale de b'a fɔ voilà c'est lui qui ne bɛ nana ni n ka kuma ye n'a fili la ale de b'a donc i bɛ fɛ ka jo di e bɛ ka ne fɛnɛ ɲininka o la ne ɲininka o la ne ma sɔn dɛ awɔ an fili la voilà ayi mais i bɛ fɛ ka jo di faransi président de la ko aw politique mɔgɔw échouera mais a y'a to a ka taa o fɔ ne ma tila n ka kuma la n'a ye kuma tigɛ mɔgɔ da a t'a ja dɔn ne tɛ an m'a tigɛ dɛ ne bɛna kuma di voilà aw tun b'an ka ne ka kuma tigɛ ne tilala aw tun bɛ kuma d'accord an fili la politiki tɛ nkalontigɛ ye jamanadenw sɛgɛnna ni fɛn min bɛ se ka kɛ an k'o f'u ɲɛnɛ kɔ mɔgɔw bɛ gɛlɛya de kɔnɔ bi kuranko ninnu lajɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen bi u dahirimɛ bɛɛ tiɲɛna cinibere feerela b'o la tayɛri b'o la sudɛri b'o la n'an ye politiki kɛ ka ɲina olu kɔ n'an ma yafa ɲini olu fɛ jamana bɛ mara ni politiki de n'i bilala jamana kunna ka ban dɔrɔn i bɛ politiki de la n'a fɔra ko an politiki mɔgɔw filila ni gɛlɛya bɛ yen bi an kan ka yafa deli i y'a faamu an bɛ yafa deli malidenw fɛ o kɔnɔna la sisan an kan ka fara ɲɔgɔn kan de an fara ɲɔgɔn kan cogo di transition waati fɔla a sanga banna bi a dɔgɔkun kelen ani tile kelen de o de la n ko n bɛ na ni n'o o sera an kan ka ɲɔgɔn wele ka kow bonya don ɲɔgɔn na tuguni karima sinaw an tun y'a fɔ jamanadenw k'a bɛ ban nin don an ma se min bɛ se ka kɛ o filɛ nin ye n'an taara o sira fɛ jamanadenw b'an fa an bɛ bɔ nin kɔnɔ o kɔnɔna la fɛnɛ n bɛna nansaraka ba dɔ fɔ o de ka teli ka employé nansaraw fɛ ko réconciliation nationale mali mago tɛ farafarali la bi koyi maliden dɔw bɛ yen a bɛ kidala an dira bukam kɔfɛ yɔrɔ dɔ la peut-être a ma sɔrɔ fana dun bi n'an bɛ ka politique kɛ o de kama ko jamana bɛ ka mara o de kama an b'an miiri olu la n'an miiri olu la Asetu ye finman ye o ne ye jɛman ye o nin bɛ politique la o nin tɛ politique la o dɔɔni dɔ bɛ Asetu la dɔɔni dɔ b'aw yɛrɛ la an fara ɲɔgɔn kan bi cogo di ka ninnu ka gɛlɛya ta ka b'u kan dɔw bɛ yen o bɛ kaso la bɛɛ n'i nafa de don dɛ Rose la vie chère a tɛ kaso la o a n'a nafa don Ben le cerveau a tɛ kaso la o a n'a nafa don Rasbach tɛ kaso la o a n'a nafa don k'a fɔ k'u tɛ se ka ko dilan Maliko la ni mɔgɔ min y'o fɔ o ye nkalon tigɛ k'a fɔ k'u jo bɛ ko kɛlen bɛɛ la o tɛ dɛ mais an bɛ waati min kɔnɔ sisan maliden bɛɛ kan ka faamu de k'a fɔ an kan ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ jamana in ta ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo di olu dɔrɔn tɛ o dɔw b'u sen kan Umar Mariko t'a sen kan Ismaël Sakɔ b'a sen kan Cɛma Hubert b'a sen kan an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo di an n'u bɛɛ ka sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu e bɛ se mun na an ka jamana in an ka bɔ nin yɔrɔ la ka se yɔrɔ dɔ la sangako kuma in b'o kɔnɔ n'an bɛɛ sigila ka kuma maliden bɛɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jama tɛ mɔgɔ si bolo bi o politique mɔgɔ foyi tɛ jama président unanimité sɔrɔ man di de o jama farali ɲɔgɔn kan kuma bɛ fɔ mais a mana kɛ cogo o cogo dɔw t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ dutigi mana jɔ a jɔyɔrɔ la waati o waati i bɛ du jɔ i bɛ du jɔ dutigi mana jɔ a yɔrɔ la ne b'a dɔn an bɛɛ ta ye malikanu de o e b'a fɛ ne b'a fɛ o tiɲɛyɔrɔ bɛ min o tiɲɛyɔrɔ tɛ o hakilina de b'anw na an bɛ min fɔ a bɛ se ka lawala mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bilasira don ne ka kuma la i bɛ se ka tɔmɔta tɔrɔ a la k'a fɔ k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye ne ma o fana f'i ye dɛ n ko dɔw b'u sen kan n'an bɛɛ sigila ka na k'an sigi ka jamana in lajɛ bi sanga in min filɛ nin y'an bolo transition in na n'o olu ma se k'a bɔ a sira fɛ an bɛ mun kɛ bi u kan k'a fɔ an ye o est-ce que an bɛ sigi tan bi an y'a compté o a banna le 24 février kalata tun kan ka k'o la o ma fɛn fɔ an ɲɛnɛ aw yɛrɛ ni ala cɛ bonya t'o kɔnɔ sa an k'o bɔ yen sa an k'anw yɛrɛ bɔ yen sa an ka politique mɔgɔw bɔ yen sa an ka jamanadenw ta sa an k'olu lajɛ dɔrɔn sa mun fɔla u ɲɛnɛ an yɛrɛ k'a to mɔgɔw fɛnɛ ka ɲɛ bɔ an na sa an ka kuma ɲɔgɔn ye bɔ bi anw ma se ka nin kɛ a n'a fɔ cogo de dɛ faama fɛnɛ tɛ se ka na ko n nana yafa deli aw fɛ n filila dɛ mais faama kuma cogo bɛ yen n'a kuma na a bɛ faamu n'a bɛ ɲɛ cogo min na an b'o sira yira ɲɔgɔn na mais an ka to an kun fɛ ten bonya t'a la karama t'a la ne bolo tɛ fɛn Tarawele ka kuma nin na
ma fure fam quoi parce que e ko do sisan ko a bana ni ya a dokun ni kile joli joko kele ani kile kele voilà bon maintenant sisan ne ba karom don e bo don bon maintenant e ba fait ça quoi muno comme a bana sisan muno mukanga ke de claro kuma non parce que e go sisan hein ko c'est moi mais ce que je veux savoir toi en tant que chef de parti politique besigra ya fama politicien besiglin mo te kumana ben o gongo o ta to la jirati mais toi ani mo e manga me ba ko me mona e bo fo mona ma se ka avio communiquer donc en parti politique aina ambe franyo kan ni dati bana dom nani anga kan ganga ngani ke ne ta administration ne be min fo kene in kono kana jo kuma in fenena ne la nyini de ke en fene nga kuma in kono apisi ya ira ka ko abi ya fani ni opposition abi ya fani population fait non o be o yoro be o ni ni tekele o yoro be o ni fili kala bi politique mo be accusé o population te mo accusé population be accusé o assez côté plus simple non alors ça population be accusation ke ou bien ta accusation ke on va faire ko ko ka ma fili wa am se ka fo kan jama ko jamana marala ka se bima ko fili ma ke wa a to sa nga ko fien don ko lu la glan ni fili kala ne be se ka fo on était fili kono mais politique mo ko bora politique mo la itala yoro bi me ko de fiene bi am yoro na ko bi tension bana sanga bana ko bunya ka nga do mo la nga wele ka fo amba ke to di bi amma se ambeta babo comme ma awole si ça traoré ya comme ça toi ya ne ka kuma be rom kan toi qui ele jate be bon ya comme ça ka ira ka fo bo abana ni doni est-ce que tu vois donc maintenant toi tu attends quoi maintenant il va mal proposition voilà et quoi donc lui continue à faire ka anga fait bana bogela wo sigi awe fleli ke mo ti iti konoko begela klekele ya fama politique de do ni kuma kan de ka nyefo kenema ka fo ko barawere te ka ke aw to ifio an dona politique la fanga nyini de kama ni fanga nyini te politique te parti ka nga datu maintenant antena nga jamana feneta ka ke ngluma ye ka da ka fo ko ka on de be fanga nyini fenena ferembe ambu nyefo nyongo nyene na o nyefo ami nyongo famo kuma konna la amansi go kene kono no kene la sigila watimna o la nyini de o ko la nganga siga kuma ko bunya ka do nyongona bunu olu de a fo ka fo ku ye 24 mois faraka bi wati sela fo kle shegi ani kle shegi bi fema fo bite kuma yo shini fene kuma wara yo d'accord saninga kuma dima asetu ego ko ro de la kemason e ba be ka mundu fo ay ne fera mi fo ne ba ale ka maka démarche de conciliable femme ka fo ko politique mo ambe ya fa nyini on malien famille ya fa nyini malien fait ni tene chien fo le kanda do kuma ina malien nyere ko malien ayere mo ka ko do clarifier malla politique mo n'ont pas échoué les politiques qui ont géré la classe dirigeante la classe qui a eu les destinées du Mali dans sa main doit faire son mea culpa. Politique mo bora mina de politique. Ne wo bayelema. Parce que il faut voilà parce que on est jamana géré. Politique nationale. Voilà parce que mo il y a le politique, il y a le politicien. Mais débat into yeshuna. Maintenant c'est ça. Politique buna ko ka munu tara jamana donga danaya nyini confiance ni nous voterons ouye ka danaya dauka ka jamana nyetaka taka duma ka nga bien-être taka duma ka nga lafia na nga tranquillité taka duma nous bora jamana don jigi koro olu ka nga yafa ni malien fu donc si ça bamana kana o pour que ne ki famo mena de parce que aka gelede anga ke si ça o ibeka kuye président be bora ka voter akara président donc maintenant a jigana bolo donc olu kanga ceux qui ont olu ka wati ceux qui ont géré le pays olu kanga ya fani noa non olu dorontere parce que malien ma régime kele ni transition kononala malien ma ka plainte da régime kelenga périodique malien ko de ko depuis démocratie nana démocratie nani biche malien a critique bo o de kan ko depuis démocratie nana sambi saba atoru a raison ngo yoro fono fore atoru a raison malien yere fene kunda parce que en fait bi jama ka haketo kuma na fo chwa de do bi na daga dana ya ambe mugu boy na daga gwana ya fe shininga na me nyanyen boy o du malien kilo ne fene a beski donc do be nyala bele ba yere be nya chela ka yere fene la
en tant que malien an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka an yɛrɛ fɛnɛ sugu la dɛ parce que mɔgɔw ma ta u fɛnɛ kun fɛ dɛ an malien kelenw de votera mɔgɔw ye fɛnɛ donc an k'an yɛrɛ questionner fɛnɛ maintenant sisan n bɛ kuma n ma sɔn min na Mali minnu ye chance sɔrɔ politique bunako kan depuis démocratie nana Mali la fo kana se bi ma ne bi ni malien kelen min y'a fɔ ko a don ta a bɔ ta minnu ye jamana mara kɛ olu kan ka bɔ ka yafa ɲini fɛn o fɛn ne bɛ n balimakɛ ka kuma faamu politique ma bɔ politique la o y'a façon social conciliable ye k'a fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ sinon politique bɔra politique la a bɔra la dɛ parce que an tɛ kelen ye an tɛ fɛn sugu kelen donc même et puis ka kuma laban fɔ politique t'a yɛrɛ kɛ adamaden mɔgɔninfin de bɛ politique kɛ donc ni sugu nana politique la i bɛ mun kɛ de politique tɛ e de y'o ye qu'on arrête d'accuser les politiques à tort ou à travers jogo min b'i la dɛ i nana o de kɛ i ma politique kɛ d'accord donc ale ka kuma na en tant que politicien donc il sonna à ka kuma ye quoi. Bon, ce que je peux dire aujourd'hui, que ce soit ce que le président a dit et que ce soit ce que Masser a dit, diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a kɛra wari dɔ de bɛ na mɔgɔ kan ka bilan kɛ wagati min fana na oui de l'avènement de la démocratie à nos jours ne ma caman k'a la mais j'ai à peu près 20 ans d'expérience politique n ye dɔw ye n yɛrɛ ye mɛnna dɔw kɛrɛfɛ fɛn caman bɛ ka kɛ bi an bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ bi o tun bɛ se ka anticiper o oui parce que gérer c'est de prévenir gouverner c'est anticiper fɛn dɔw kɛra laisser aller dɔw kɛra ka tɛmɛ il faut le dire parce que an bɛ maliyɛnw de ye an bɛ politique kɛ parce que jamana tɛ se ka mara ni politique tɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ taa ɲɛfɛ ni politique tɛ politique tɛ dɔw wɛrɛ ye miirina ni hakilinaw k'a fara ɲɔgɔn kan pour que ka dilanni kɛ o de ye politique ye an tun bɛ se ka fɛn dɔw anticiper o kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye terrorisme ni ye a tun bɛ se ka anticiper mais a ma kɛ dɛ k'a kunbɛn quoi k'a kunbɛn oui dans les années 92 n'i y'a daminɛ o la ka na fɔ sisan a daminɛna cogo di groupe kelenninw nana sigi nord la u bɛ mɔgɔw ta en otage ɲɛmɔgɔ bɛ wuli ka boliboli kɛ ka se ɲɛmɔgɔ Kidali mɔgɔbaw ou bien jamana ou bien Aminata Kane ninnu ma ni min nana européen dɔ min nana yan fɛ ni min nana yan fɛ négociation bɛ kɛ échange bɛ kɛ o bɛ bila o de nana kɛ k'o kɛ finalement a nana kɛ métier ye u bolo jagokun oui a nana kɛ jagokun u bolo mɔgɔ minɛ ka bila ka wariw caman sɔrɔ a la o yɛrɛ ma bɔli kɛ bilen a nana kɛ an bɛ fanga kɛlɛ erreur min fana kɛra il faut le dire le général Moussa Traoré a ka régime na je le dis aussi je suis fils d'un militaire ne yɛrɛ wolofa ala ka ɲɛna la sɔrɔsi de kunna a ye tile 40 kɔ sɔrɔsi a la fo ka taa retraite la o waati la négociation tɛ yen o i ye Mali attaqué i bɛ ka attaqué ni binna Mali kan i bɛ neutraliser négociation tɛ yen il faut le dire a kɛra o waati ta depuis o bɔra la démocratie nana fɛn caman nana nɔgɔya négociation nana daminɛ ka daminɛ depuis o kɛra ko bɛɛ de tiɲɛna o yɔrɔ la o il faut le dire un État ne doit pas négocier avec un groupe terroriste un État ne doit pas négocier avec quelqu'un qui est venu nous agresser depuis négociation nana kana négociation a tiɲɛna de il fallait pas le faire permettre laban i kana daminɛ maintenant j'arrive matla a tun bɛ se ka anticiper mais gouvernant minnu tɛmɛna an yɛrɛ dɔw don parce que mɔgɔ ni parce que den bɛ bi a tabaga de fana bolo quoi il faut le dire erreur caman kɛra an politique mɔgɔw fɛ o tun bɛ se ka corriger mais o erreur ye mɔgɔw sɔrɔ n bɛ se ka min fɔ principalement o ye an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bi a tun bɛ se ka anticiper k'a kunbɛn pour que a kana kɛ parce que n y'o de fɔ gouverner c'est prévenir mais négociation an taara don négociation ni fɛnw kɔnɔ négociation chaque 2 ans kɛlɛ bɛ daminɛ chaque 2 ans u bɛ marifa ta chaque 3 ans u bɛ marifa ta ni marifa taara ni fɛn dɔrɔn o b'a bila ni marifa taara ni fɛn dɔrɔn o b'a bila an nana don o la bi fo ka gangrene k'a caya k'a ramifier an b'o de kɔnɔ bi flamme de la paix nana kɛ
ko ka marifaw jeni ko ka kɛlɛ dabila. Donc c'est des erreurs qui ont été commises parce que a fɛn dɔw kun kɛra wagati dɔ la a kɛra pour que ka bɛn ni kelenya sabati mais a kun man ka kɛ jamana fɛ. Jamana kun ka responsabilité de assumer comme bi transition y'a kɛ cogo min na. O erreur kɛra an bɛ se k'olu dɔw reconnaître o tɛ baasi ye o mais démocratie ani politique mɔgɔw jɔyɔrɔ fana bonyana jamana jɔli la o. N'i y'a mɛn aujourd'hui le Mali est un pays démocratique là parce que dɔw de fana effort kɛ o. Élection kɛra yan nɔ Alpha Umaru Konare a fait son temps démocratiquement a ye Mali image yɛlɛn kosɛbɛ o bolo ye minnu nana ATT u fana y'u seko kɛ IBK y'u seko kɛ mais kɔsa in na de erreur minnu kɛra ka tɛmɛ ni olu ma kunbɛn n'a ma corriger n'a a ko dɔw tun man ka kɛ o de nana jamana rattraper an b'o de gɛlɛya dɔw kɔnɔ bi. Ok. C'est ça. Basi tɛ Jakarija waati min ɲininkali min tɛ o la. Oui. E bɛ parti dɔ kɔnɔ Asma. Oui. Bi. Oui. Aw ka fɛɛrɛ jumɛn de Oui. min b'a to an bɛ transition min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ dɔɔnin aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan komi aw bɛ y'a jira k'a fɔ transition sera banniyɔrɔ mais aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ don n'a nataw kɔnɔna na min b'a to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ. Bon bien n'i ye nin yɔrɔ diyara n ye Lasuma an ka parti fɔlɔ minnu ye transition soutenu an ka parti b'a la o yɔrɔ la n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin n ka président ma le président fondateur Soumaïla Bouboué Maïga ala ka hinɛ ala ka d'a ma ale fɔlɔ de ye kɛra politique mɔgɔ fɔlɔw la minnu ko ko transition nin an k'u dɛmɛ a ka se ka taa ɲɛ parce que il faut le reconnaître wagati dɔw la transition ɲɛmɔgɔw bɛ se ka décision dɔw ta ka ko dɔw kɛ politique mɔgɔw tɛ se k'olu décision ta transition in ye décision caman ta ka ko dɔw kɛ en réalité a kɛra kunnawolo ye o a kɛra kunnawolo ye a kɛra wasa ye mais n'olu fana tɛ a tɛ se ka kɛ o. dɔ bɛ ɲininka kɛ o kunnawolo jumɛn ye. o fɛn sugu jumɛn ye mais exemple dɔ di yan. non exemple fɔlɔ ye min ye bɛɛ bɛ ka min santi bi n'o ye kɛlɛ in ye mais a kɛra kunnawolo ye o il faut le dire u ye kɛlɛ kɛ i ni armée n'i y'a mɛn ko sɔrɔsikulu sɔrɔsiw ni sɔrɔsiya minɛn tɛ yen majɛ bɛ yen o transition ye sɔrɔsiya minɛnw dafa ka minɛnw san bɛɛ b'a ye bɛɛ y'a ye ani ka na mɔgɔ minnu kun bolo jalen bɛ Mali kan na sira caman fɛ k'u bolo b'an kan na k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma ka bonya ani karama k'u segin Maliyɛnw ma o fana kɛra o an k'o fɔ il faut le dire sinon à sera niveau dɔ la l'insécurité avait atteint un degré de paroxysme où bi kun b'a sɔrɔ an tɛ yan o il faut le dire hein ni min kɛra an k'o fɔ u ye u cɛsiri ka kɛlɛkɛminɛn ɲini parce que olu ye sɔrɔsiw ye u b'a fɛɛrɛ dɔn ka kɛlɛkɛminɛn ɲini parce que n'a fɔra ko fanga i bɛ ka fanga principalement a binkunba lakanabaliya in b'a la o a gɛlɛyara kosɛbɛ wagati dɔw la fo mɔgɔw fitinɛna bon olu minnu ye sɔrɔsiw ye n'olu nana n'olu ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la hali n'u ye fɛɛrɛ sɔrɔ fɛn caman na mais min ye kɛlɛ ye aw yɛrɛ takun ye min ye jamana yɛrɛ fɛ n'an ma se ka o kɛlɛ kɛ k'o gagner o kɔrɔ k'a fɔ ko majɛ caman b'a ka fɛnw jɛ o u y'o kɔni kɛ an bɛ se ka alhamdulilayi fɔ bi hali n'an b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na mais alhamdulilayi bi kɔni sur le plan sécurité maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn caman kɛra wa o bɛ ye wa o fana kan ka fɔ politique mɔgɔw fana ye baara kɛ u seko la démocratie daminɛ ka na se bi ma mais majɛ minnu fana kɛra a kɔnɔ n'an b'o gɛlɛyaw kɔnɔ o fana kan ka fɔ o tɛ baasi ye o effectivement au yɔrɔ kɔnɔna il faut le reconnaître que la transition an ka parti an bɛ transition soutenu an ma soutenu mun kama parce que aujourd'hui le bien commun que nous avons c'est le Mali. Il s'agit du Mali. Il ne s'agit pas de X ou Y, il s'agit du Mali qui est en cause. Bon, Allah est mounou garzige do amaral labi, no est sorasui, en est somogo do andodo. Na mayako akera, ko kureta kera, ko fangabol le bolobi. Malien beka nga seka ou le deme. Wakati kono, ou ka seka jamana basigi, ka jamana kolosuma, sujet gɛlɛman minnu bɛ yen k'olu labɛn mais ka taa fana u taa wagati la
o fana ka fɔ dɛ taa wagati ye jumɛn faut le dire taa wagati ye wagati jumɛn parce que i b'a dɔn fɛn o fɛn surtout transition n'a ti ban gɛlɛya de bɛ na don o don ka fara ɲɔgɔn kan parce que fanga ye fɛn dɔ ye fanga man ɲi dɛ i ka lafiya b'i ban don min n'i ye fanga ta don min a bɛ compter i nɔfɛ de e bɔ kelen bɛ taa i dégagé i bɛ taa ka sunɔgɔ mais an ka président jamana ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta a bɛ da est ce que a bɛ sunɔgɔ wa n'a bɛ miiri jamana ko la est ce que a bɛ se ka sunɔgɔ wa c'est ça le problème n'a mɛnna kojugu dɔrɔn a laban de man ɲi ala k'an kisi mais kuma de don quoi mais n'a kɛra hakɛ la a bɛ kɛ ka ɲɛ mankan tɛ bɔ a la saritiw dafara an ye nin de fɔ k'an bɛ nin kɛ a wagati sera an y'a kɛ an taara bonya b'o de la mali bɛ basigi sɔrɔ o de la kalafili bɛ kɛ président kura bɛ sigi jamana b'a ka basigi continuer fɛn caman bɛ éviter o de ka ɲi n'a fɔra sisan ko a fitinin fara transition a yɛrɛ bolo e bɛ a estimer ka kɛ kalo joli bon vous savez président y'a fɔ a ka kuma dɔ la dans la vie d'une nation la jamana yɛrɛ ka jamana ko la wagati jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la dɔɔni mais hakili de bɛ baara kɛ hali mandat 5 ans n'a dira a bɛ ban mais ne tɛ se k'a fɔ ko hakili an bɛ don min na komi bi ni ko an ka a fɔ ko an ka wagati dɔ de o ka fara transition kan an bɛ wagati min na komi bi an b'a di kun jumɛn kama o de bɛ fɔ fɔlɔ a ye 8 mois di ou bien a ye san 1 ou a ye san 2 di an ma halisa a bɛ di kun jumɛn kama so il faut le reconnaître transition fana mana ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban hali mandat bɛ mɔgɔ bolo o tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban hali président min bɛ sigi démocratiquement i bɛ san 5 kɛ ka san 5 wɛrɛ kɛ i bɛ seko de kɛ mais i bɛ taa don min i b'a sɔrɔ camanba de b'i kɔ surtout transition ye wagati ni kunkurun de ye a tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais a nana de ka wagati ka gɛlɛmanw kɛ n'a gɛlɛmanw sera ka ɲɛnabɔ kalafili jɛlen ka kɛ u yɛrɛ k'a surveiller maliyɛnw dara maa min na u ka sigi jamana ɲɛmɔgɔya la olu ka fanga kalifa o la ka taa transition dabɔra o de kama ok Asetu n bɛna e fanfɛla la n b'o ɲininkali kelen fɛnɛ tɛngu e la e yɛrɛ bolo aw ka parti tɔgɔ la komi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ sisan don n'a nataw kɔnɔ min ma to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ nin bon honnêtement sur cette question n balimakɛ kumana n nɛnkun sanfɛ komi b'a fɔ cogo min il a marché un peu sur ma langue je l'avais dit même nin yɔrɔnin yɛrɛ la ne se k'a jaabi en tant qu'an ka parti yɛrɛ kelen parce que parti adhéré la alliance dɔ la alliance du 22 septembre faso jɔka a y'a paneau ye bamakɔ fan bɛɛ a bɛ wagatinin jan bɔ justement anw tilala retraite stratégique politique dɔ la kunu a Sibi ne yɛrɛ ma na ne tora yen pour finaliser certaines choses o de la an nana bi donc j'en profite anw taara retraite stratégique kɛ justement pour réfléchir an bɔra yɔrɔ jumɛn kunu an bɛ yɔrɔ jumɛn bi sini an kan ka taa yɔrɔ jumɛn an y'a ye k'a fɔ ko vraiment transition ye fɛn dɔw kɛ il faut préserver ces acquis là fɛn dɔw bɛ transition jɛ il faut trouver les voies et moyens k'a fɔ u ɲɛna a fɔli dɔrɔn tɛ a ka mɛn parce que maliko de don donc an bɛ transition dɛmɛ an b'a ka acquis préserver mais fɛn dɔw bɛ transition jɛ fɛnɛ a ka fɔ a ka fɔli dɔrɔn tɛ dɛ a ka mɛn. Ensuite, ouvrir les perspectives. Qui dit ouvrir les perspectives, tu parles forcément transition bani, banwati, banjogo, ani abi bamunga. Parce que Mali c'est éternellement transition qu'on a. Donc, au-delà anya et kafo, anya 2 ans dans yérema sans contrainte, problème tala. Mais 2 ans sera. Nyefoli ka ke, femi geleya mu be. N'o b'a to a ma se ka bɔ a sira fɛ ni mun kan ka kɛ ka gɛlɛya nin wuli pour que a ka se ka bɔ a sira fɛ wagati la olu de bolo b'a la a ye min fɔ en réalité kɛ maliyɛn bɛɛ bɛ kɔnɔ ni tulo b'an na maliyɛn bɛɛ bɛ kɔnɔni de la n'a y'a sɔrɔ u kan ka dɛmɛ de ka dɔ fara kan u bɛ dɛmɛ ka dɔ fara kan kun min kan fɛn mun kan o fɛn bɛ se ka sɔrɔ kuma jumɛn parce que a y'a minɛ a b'a kɔnɔ ani a y'a minɛ a b'a da la kelen tɛ donc mɔgɔw tɛ transition contre la mɔgɔw tɛ transition a ka ban tɛ en tout cas anw kɔni ta t'o ye parce que fɛnw kɛra fɛn mun a ka ɲi a diyariya a ka ɲi a ma diyariya a ka ɲi il faut les préserver a ye min fɔ an kana bi erreur wɛrɛw kɔnɔna la tuguni
Oh, maintenant, au Serabi. Normalement, le 24 ou le 26 mars prochain, le nouveau président devrait être installé. Selon le calendrier qu'on nous a montré dans nos concertations avec le ministère de l'administration territoriale. Problème tala, Gelea Dobe, Doforani. Oh, au Dofodo ni bidonche, évolution du Menkera. Gelea me état du Mena, on y est malien. Ani un responsable politique, je vais le dire comme ça, de la nouvelle génération qui aspire qu'à Mali Marachini. Femme Benara Gelene, nous avons trois élections, Baliko, Delem, Serantika, Boisra, ou va faux, be de me tourmi. Ou ma robe tamina pour qu'Araseka oublie, ou cours de fort. La communication utile, claire, en Jamana Taradan, voilà. Ka glanga nyakata so doma ka élection ke oh élection ake na soro lu de fait après transition ka continuer ou go fene fo odona o fo dumbe o fo wakati be ou go fene fo na soro lu te fait ka continuer fene problème te nchilambe mali ana kaka mais erreur ye mune c'est de dire amere fondation est là élection kuma te fort voilà ne transition de mes bras intenka la parce que transition est fond que ne tunya fond a parti créer d'eau. Des témoins sont là et les vidéos sont là. Donc moi je me réunis pas comme ça. Donc transition n'est à de mes bras. Mais transition moroni de mes bras zélé mounouba fouya et temena et ça va, tout va bien. C'est pas vrai. Faut pas faire ça. C'est pas bon pour le pays. Transition font qu'à Kain. Ou transition c'est qu'à fin chamanke. Mais transition mana bekeli kama. Transition est de l'aide à erreur au sera. Au bane mouflé. Transition à bara n'aura de mes bras ou ma mouera bé. No e geleyaye no ya to amaseka ke mali o museka demede go muna mite politique era do o ke ami maliko de la meta ni fente wa fo ayam angana be election be ke no wakati na fo raka be ke no wakati na bu olu de kono fene kana o ga fo na tu kono fene kana o ga fo baraka ke angatra mais le statu quo comme ça en mettant tout dans la vague il n'est pas idée dans le vague projet de la refondation ne peut pas tenir en cette réalité mabi. On est qu'à familier. Ok. Président Traoré. Oui, n'était moliaka. N'était moliaka. Il y a pas de jamana don fait kadaka. Ne veut politique jamana don de kam. Il y a femme Philippe soro barabe konna barabe. Au femme là. Ni sanga kura be di transition ma. Akunga fanyene. Am temena délai kakawa. Malien muyuno de. Antemena délai depuis le 24. Mais amakuma jamana kanun de yake quoi. Parce que politique c'est bien il va nini. Ah mais atita kuma ko sabla yo politique mo e donc maintenant fere me kaka ke. Mais nani fere o. Amakuma jamana kanun de yake quoi jamana segena ni bola bi kenema i ba do ko jamana segena. Ni sangabu kono ka fara transition ka. Ni sangabu kono ka fara ka. Akunga fo. Wa o sanga in fɛnɛ kɔnɔna la fɛn fɛnɛ b'anw fɛ k'a ɲɛf'u ɲɛnɛ o de la n ko i ma n ko kuma bɛ yen kuma bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔnin kelen ni dɔ bɛ fara a kan CNT 240 bɛ d'u ma ou bien a ka ci ka bɔ yen gɛlɛya bɛ mɔgɔw da la koyi a wari bɛ se ka kuranko ɲɛnabɔ CNT mɔgɔ ye mɔgɔ 100 ni yirika de miliyɔn kelen kelen de bɛ d'u ma a bɛ bɛn miliyɔn 200 de miliyɔn 100 il y a femme. Ils ont 2 700 000. Ils ont 2 700 000. Oui, millions keme flade. Kalo. No chila ou ka ke ala na kira koso. U ka wabi nan tasa. A toka do maldenw ka kurana. Tayri ke nyani ne no. Minize metaliki min be soudel la. A torole no. Ale dunga impôt de be ka taka duma. Sanga to ngona la obeke. Wa ministre fene. Doka buga sarala. Nintene chen folo ka fo yane. Ame transition de konna la. Aya ke ala na kira ko so sa do ba sara la sa mogo be ka sa mogo toro la sa anga hina olula wati mbedi nuko ko san flado walma san sawal walma san tando ali président yere fond de souveraineté me ababolo akabla ka fo me ka ke ne yere de ba doni dafe aka tambe ka ta yoro yi mogo de be abe bla ko na la ola ne bula ante me ko se bleu. Ah bon? Oui, avec volontariat de c'est ça. Avec la ne de ka impôt sara mais ne tenga info nafa soro e mi sigilo no suma la CNT kono e de ba nafa soro e me ministériel la e de ba nafa soro ne tayri keni ne te fo soro la ne meniser keni ne te fo soro la ne me jinimere fere ne be gela kono te ka courant soro ay sabal sa ay do bawta la
a k'a di ninnu ma ne m'a fɔ n ko dɔ tɛ fara transition n'a bɛ fara a kan o ye an ka condition CNT ka ci hali gouvernement ye n'a kɛra mɔgɔ 5 walima mɔgɔ 7 ye a wari ka ta k'a don jamanadenw na o de transition ye cette fois-ci an ka kuncɛ ni élection ye n'u yɛrɛ ko k'u bɛ na o ye problème ye dɛ a parti tun t'u bolo kunun dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ u k'a tɔ an politique mɔgɔw bolo i y'a faamu mais n'a dira ma a bɛ se k'a ɲɛnabɔ an bɛ se k'a ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ ka se bi ma mɔgɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ tɛ wa o ye finitigiw ye n'a fɔra k'u ka finitigiya ɲɛnabɔ ka politiki ɲɛnabɔ baara bɛ gɛlɛya kojugu mɔgɔ bɛ se ko la mais i tɛ se ko bɛɛ la dɛ donc an kɔni bolo an bɛ yɔrɔ min na i ko bi CNT in ka ci ka bɔ yen walima u ka 40,000 ta kalo la ministre ka 40,000 ta président yɛrɛ a k'a ta kɛ 40,000 fɛnɛ ye an ka wari don jamanadenw na parce que an bɛ olu de kama dɔ bɛ b'u ka gɛlɛya la o ne ka hakilina Bokar vraiment bi baro a diyara kosɛbɛ mais fɛn dɔ bɛ yen comme actualité du jour an mun ye politicien ye aw sigilen bɛ yan an b'a fɛ k'a dɔn an yɛrɛ bɛ waati min na sisan bi o tɛ ordre du jour ye mais an yɛrɛ ka fɛɛrɛ min b'an yɛrɛ bolo vous voyez la situation jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ taa sisan k'a ye k'a fɔ AEM mankanba bɛ yen aw fɛ en tant que Jakarija membre du chose de l'ASMA e bɛ se ka e ye nin ye faamuya cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ nin na. Bokele, avant de parler de ce point, tu m'as fait un feedback fitting d'accord, vas-y. Par rapport au dernier point là, pour la fin de la transition. Il faut qu'on se dise la vérité. On a tiens ɲɔgɔn ɲɛna quoi. Tiens ɲɔgɔn ɲɛna. Mun bɛ ka transition gérer bi. Assimi, le président de la transition, Assimi n'a qu'à gouvernement, n'a qu'à les autres militaires là. Ils ont pris le pouvoir. Ça fait maintenant 3 ans et quelques. Ils gèrent le pouvoir. C'est pas facile de quitter le pouvoir. Hein. Mais, Djamana Sekena, le Mali a souffert. La résilience là, les Maliens ont besoin de leçons du Broma. Sous toutes ses formes. Mais la transition doit avoir une fin. La transition ne peut pas éternellement rester dans un pays. Sinon, c'est le peuple qui va souffrir et va continuer à souffrir. Aujourd'hui, ça ne va pas au Mali, tout le monde le sait. Il faut qu'ils pensent à organiser ces élections-là dans un bref délai. S'ils veulent être candidats, la Constitution les autorise. Nous sommes pas candidats. La Constitution courante Maria a déclaré. On ne peut pas rester comme ça, c'est pas bon. C'est même pas bon pour lui-même. À moi, aller aider quoi. Parce que au fil et à mesure, on va continuer. Qu'on va faire qu'à faire. Bon, baigner dans les mains, aller qu'elle là. Après ce niveau de ma, Allah quand qui s'y code observé, Allah quand qui c'est pas bon. Pour l'élection organisée dans un bref délai, en une bonne transition. Maintenant, s'il veut être candidat, Sharia Soumabou Yamaria, au cas tenir blanc et venir être candidat. Les Maliens ont voté. On va voir. Non, les Maliens sont damnés à Dakar. Il va continuer. Djamana veut seguir normalité là. D'abord souffrance là. D'abord guerre là. Tension Mounoubé sur plusieurs fronts. D'abord là. Amène la normalité là. La fiable na Djamana kono. Sinon ni fin corona kojugu. Bamananga kuma ko to wa ko trop c'est trop. Ça dit ni fin corona kojugu ni guerre c'est à niveau de là. A se ka kuma tout quoi. Bon ala kan kiso mo men. Ni kuma yi me ka mi fo abem zugu na cogo mina parce que nyebe Djamana na cogo mina a manogo. D'accord. B ça va pas. OK. Afraid mais ni solution tal ni élection makeo. Pour que gelaw ka wuli ka bonkan an gana normalité là. An gelaw ntina se ka wuli tant que nama do normalité kono. An ntina se ka do normalité kono tant que ni élection make. Ou ka bo léger report kono ka délai fixé un délai très raisonnable élection kake. S'il veut être candidat, qu'il revienne. D'accord. Si les Maliens le font confiance, pourquoi pas? Okay. Pour la paix, la quiétude, les gens vont voter. Et maintenant, il va continuer avec son travail. Au cas où ça n'est nié. Sinon, c'est pas bon. Ok.
Maintenant, pour revenir à la question de l'AEM. Voilà, parce que nous avons une fois, parce que actuellement, nous avons un peu AEM dissous. Il y a des voilà, du coup, nous avons c'est dissous, c'est suspendu, je crois. Oui, effectivement. C'est la suspension. J'ai appris que c'est la suspension. Ouais. Bon, vous savez, c'est devenu une structure qui nous jeune, quoi. Bon, Bamanakana, voilà, il va falloir qu'elle ait un poste de AEM kera c'est-à-dire denmisɛnnin kalanden jɛkulu ye a kɛra kirimu yɛrɛ kɛyɔrɔ de sisan a kɛra kojugu yɛrɛ kojugu kɔdan o ye mɔgɔ faga de ye o a kɛra o kɛyɔrɔ de sisan a ma mɛn kosɛbɛ a bɛ siɲɛ 2 bɛ bɔ 2022 ni 23 ninnu 21 ni 22 kɔnɔ mankan u ka mankan sen fɛ sɔrɔsiw bɛ taa ka taa marifaw de minɛ u la marifa de gɛrɛw k'o minɛ u la k'a yira bɛɛ b'a ye o man ka se siɲɛ 3 ma o siɲɛ fɔlɔ kɛra u ye mankanw kɛ an ka polisiw intervenir ka taa arme de guerre saisi ka dɔw minɛ filanan fana kɛra sabanan tun man ka kɛ o la manière dont ils ont pris leurs responsabilités qu'à fin d'octobre. La même manière, il fallait carrément dissoudre l'AEM et revenir là-dessus. Dissoudre et revenir là-dessus, c'est-à-dire qu'à Black Minankono, a eu école d'onga hacker, en mettant maintenant fait. A eu école d'onga hacker de défense. Mais au daini. Donc à dissoudre quoi? Oui, mais qu'à dissoudre. Qu'à dissoudre, pourquoi qu'à dissoudre? Parce que à me former nous connaissons. Tant que ou ka texte mun be momu yamaria ka élection ke ouais abu yamaria ka élection ne ke pour mettre en place le bureau de coordination élection ne ke entre les facultés ou élection de CFE qui s'est tiré ke maintenant pour que bureau ka sigi élection te ke tout mais avec état faculté bébé ni mo ha ke di avec état ni c'est-à-dire nyemo université nyemo ka impliqué à la d'une manière ministère de l'éducation fana ka impliqué à la d'une manière pour que au moins ayam ñemoya ko so ka se ka sigi ka sora makeni kasara kasara ñon ne be hera sora la mugu be ci mugu be faga moi j'ai vu des étudiants blessés à vie ou qui étaient handicapés à vie bon ça c'est des pertes pour la nation moi je pense que ni la proposition est mise disposition kata akabla kala kono kala mba ato mo faga ani nyangata ba imbe bo akono d'accord bogar nya nya fo ngoma kuma doma parce que mba do vraiment ni faut ni bora ala vraiment c'est ko jugu dano donc ko son invité mu biani d'accord nya kele o mu de femme aseto amena ifana fafe e bi se kam ni ki tira kuma baden fon na ka fara ta kon moi j'ai été secrétaire général adjointe quand au lycée Mamadou Mbotila en ayam kula on mani ayam do anta ku droit ko yo mettre ou tena jona ou do ni te permanent ni proviseur pour mettre vacataire d'eau on se battait pour avoir l'éducation on se battait pas pour kanyokon bana tanto là donc kuma chawanta la sangare ya befo CNJ ta la matière on autre exemple doya bon pour gâter une kelin fenela c'est très simple il est temps asra wati la malla ko ka ke chukula aga jugune iba fola c'est peut ka tasi de no ma we aptasi ko do ma mais ko ka ke ko chukula chien folo yere la ne muru ni marfa munu ye télé la ka borans kulu sanfela ou et c'est kala rep se ka en fait est-ce que nos enfants sont en sécurité là-bas nié à élection maroy va savoir si ton enfant ta fille comment la coach wa dans ba ya mi mume aga ba ségréger là intimidation beaucoup là aga la débat là ou li ane ou bien aga ba ségréger terike là intimidation ni pression psychologique harcèlement mouvement donc au là mais les facultés sont démunies les parents nous sommes démunis ayem est devenu ya faut que madame na monsuru sugu doy monsuru ou mo chete à ska contrôler aya comment donc on a quand même période d'exception là ou jo exception là on va se la fille nya sur roule OK président Mamadou et mais ça c'est la erreur de là-bas follow et les parents en école d'insoma ou ye walan sɛmɛ ou dɛsɛla Mali
lakaliden somɔgɔ bɛɛ dɛsɛla i den na ko in bɛ ten de ko bɛɛ bɛ daminɛ so de ka na se kalanyɔrɔ la kunu kalanyɔrɔ la i tɛ kɛ kilasi ɲɛmaa ye n'a sɔrɔ i ka moyenne yɛrɛ ma dɔ sɔrɔ o bɛ min de n'an taar'o fɛ nin bɛ sɔrɔ wa an ka kow lajɛ sa kɔrɔlen dɔw ka ɲi an k'olu ta k'olu fɛsɛfɛsɛ k'u don kura dɔw la n'o kɛla an bɛ ɲɛtaga sɔrɔ anw ta ye min ye an bɛ ɲina kunun kɔ kojugu ne bɛ to k'a fɔ maakɔrɔw ɲɛna minnu si b'an faw si bɔ ne b'a fɔ n k'u dɛsɛla an kɔrɔ u m'an kalan ni denmisɛnnin ma kalan a bɛ to a yɛrɛ ma Facebook de y'an kalan an y'an yɛrɛ kalan diɲɛ fɛ n'o kɛla dɔrɔn nin ko ninnu de bɛ kɛ n'o tɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ maa yɛrɛ bɛ se ka fariya cogo di ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o la quoi c'est-à-dire n'a sɔrɔ i ye maa wɛrɛ yɛrɛ ye quoi o bɛ faamu i ekɔliden ɲɔgɔn k'o bɔnna na o don ko kuna sini kɔrɔ kuna sini kɔrɔ place nɔfɛ ko tɛ dɛ ayi nin tɛ se ka kɛ place nɔfɛ o place bɛ min mun bɛ sɔrɔ yen mun de bɛ sɔrɔ yen baarada tɛ i bɛ bɔ nin na i bɛ na i yɛrɛ sɔrɔ o kelen nin ko in ka nɔgɔ ko ye kantini ninnu ni ekɔliden somɔgɔw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bɛɛ ka s'i den na bɛɛ b'i den dɔn koyi i bɛ tugu de an y'a bɛɛ kɛ papu ni papi ni pipi ninnu ye a kɛla an bolo baara ye an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la jamana tɛ se ka bɛɛ kɛ sa n'i den mara dɔ bɛ bɔ jamana fana kungo la ne ta o ye quoi. Vraiment comme toi tant que i kɛra ségrégé donc il faut quoi m'a fait fana b'a fait que i bɛ se ka mun de fɔ voilà. Bokele ye kumaba fɔ parce que bɛɛ do ɲɛ bila voilà parce que réellement n'i y'a ɲininkali kɛ nin parce que an kun se ka wuli n'an ma nin ko parce que o de ye actualité fo ka taa adamaden ni bɔ i y'a faamu a bɔnna mɔgɔ ka hakili ma effectivement Bokele i y'a fɔ effectivement ne kɛra ségrégé ka tɛmɛ j'ai été même membre du bureau de coordination nationale donc o wagati tɛmɛna kɛra san 2000 Traoré yɛrɛ min bɛ plateau kan ne kɛra ale ka ségrégé lycée la 2000 au lycée Massamaga Jabate effectivement ye min fɔ vraiment nin ko in a ye an dabali ban parce que an ka wagati la a ye na effectivement hali ni an tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kumaw ni hakilinaw la mais ka se ka maramafɛn ta ka se ka ɲɔgɔn anw bɔlen a la de an nana o ye a ɲɛfɛ sinon fadenyaw tun bɛ kɛ élection tun bɛ kɛ tendance tun bɛ yen donc min mana gagner dɔ bɛ fara o kan kuma la bureau consensus yɛrɛ bɛ kɛ ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a tun bɛ kɛ ekɔlidenw ka intérêt de kama parce que a wagati ekɔlidenw ka revendication tun ka ca par exemple ni bureau de coordination sigira ala ka wagati on avait demandé Kidal lycée k'a clôturer wagati y'a sɔrɔ lycée bɛ mais a ma clôturer ani fɛn dɔ bɛ yen nɔ a tɔgɔ di matière dɔ bɛ yen o tun tɛ hali u fɛ yen LLT tun tɛ u fɛ yen nɔ donc pratiquement a tun bɛ olu kɛlɛw de kɛ pour que au moins ka ekɔlidenw bila condition na donc mais an nana ye sisan nɔ fɛn wɛrɛw donna a kɔrɔ et pourtant alors que o wagati ninnu na fɛnɛ université la yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ internat o cantine o AM tun bɛ bénéficier a wariw n'a fɛnw na mais au moins BC ni marifaw kɔni tun tɛ yen o wagati la mais bi bi na vraiment an y'a ye a dépassera kojugu a dépassera a yɛrɛ bɛ bonya aw yɛrɛ hakili ma tuma dɔw la k'a fɔ ko nin nation yɛrɛ bɛ kɛ o de kama n bɛ n yɛrɛ ɲininka parce que hali mesure dɔ tun taara n'i ma fili wagati dɔ la ka internat gestion minɛ u la donc mais malgré tout n t'a dɔn u bɛ ka kɛlɛ fɛn min nɔfɛ c'est pour cela que j'ai dit place de loi minnu don je ne sais pas sinon parce que ne kuma bɛ ɲininka ni mankanba bɛɛ bɛ kɛ nin wa est ce que wari ko est ce que ni wari don au moins n'i ma fili mesure dɔ tun taara l'ancien technicien est en train de tourner autour de la cour n'a qu'à dire zone de privilège bon privilège min don fo n'a kɛra mais n'a fɔra un secrétaire général ministre bɛ vérité ta ka d'i ma ils ont ça bon ne kun ka da ma gundo bɔrɔtɔ dɛ voilà mon frère o yɔrɔ in de don an y'o de fɔ mɔgɔ kana bɔ mafia de mais Bokele mobili d'olu ma télévision na sa Bokele mais justement on a fɔ périodiquement a ma ɲi yɛrɛ de c'est que ma sœur a dit a ma ɲi yɛrɛ de a tɛ ka fɔ périodiquement koyi c'est comme si elle et moi on était ensemble à un moment donné quand nous étions à l'université
Je me rappelle bien, en 3e année, en 4e année, un professeur de grève là. C'est un droit. La grève, c'est un droit. Mais nous, conscients et soucieux de nous-mêmes, un jour, on a fait une délégation. Nous avons une délégation de Oli. En tant que, parce que section, une section anglaise, on a des recommandations. En tant que on chamante bon wakawire on boro kaja on nana calendrier ni kama so na ko fuita na foro kan kalo kelen kile tan duru sigi te andu be connexion mena hagele aya la jere gere bunya ka share me on fana ka dure an kalandi derrière téléphone da ay professeur woni docteur il est décédé à la hinalo ko wajiti jawna na ko ye kuma dɔ fɔ kuma ɲɛ miiri jan dɔɔni olu nana kalan de kama n'a fɔra ko grève bɛ ka kɛ tile joli o tɛ ka kalan kɛ u bɛ bɔ so u b'a dɔn ko grève bɛ yen mais an bɛ bɔ so ka taa pour que dans l'espoir que n'an taara a don kalan bɛ se ka daminɛ ko ko tɛ taa ko bɛ to yan u ka kalan kɛ a ye ɲɛma ka kalan daminɛ ce jour je me rappelle bien le professeur il est décédé maintenant le docteur en anglais a bɔra ka so ka na a nana ɲininka an ye kuma min fɔ an seginna kan k'ale ka gɛrɛfu banna bi. C'est ça là. Oui. K'ale ka gɛrɛfu banna bi a ye kalan kɛ au séjour là nous on a quitté à l'ENSUP jusqu'à 20h 21h. Après au tile fila gɛrɛfu banna an y'an ka kalan continuer an ka kalan an ka AEM ko kun ye an ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo di an ka se ka kalan kɛ k'an ka diplôme sɔrɔ ka taa baara la mais ceux qui ont fait le truc k'i ban kalama k'i ɲɛsin AEM privilège dɔrɔn ma il y en a qui une étude universitaire nafa ye jumɛn ye i ka diplôme sɔrɔ pour pouvoir accéder aux fonctions supérieures un jour mais ils ont été exclus en 4e année a caman exclus la 4e année la mais a nafa kɛra jumɛn sisan an nakun kɛra jumɛn kalan tɛ wa kalan sera bayɔrɔ la i gɛnna ka bɔ école la a nafa kɛra jumɛn. D'accord. Ok. Donc Boubacar, vraiment waati mun dira an ma vraiment a diyara an ye oui parce que i b'a dɔn n'i ye kuma ta heure bɛ fili ka taa i y'a faamu mais donc an se ka mun fɛngɛ donc Jakarija kumakan laban b'i bolo wala i bɛ fɔ kɛ. Kumakan laban min bɛ ne bolo an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Ka maliyɛnw bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn fɛn bɛ fɛn fɛn kɛ k'u fo ka cɛsiri ani muɲu sabali la Bogele n'i bɔra yan sisan ka goudron ta fo sɛbɛnni kɔrɔ i b'a sɔrɔ dibi de bɛ yen mais maliyɛn muɲunen don an faso kama parce que gɛlɛya bɛ yen an ka ɲɛmɔgɔw kan ko ni anw yɛrɛ fana wulila tuguni k'an bɛ gɛlɛya wɛrɛ ta ka fara o kan k'a bɛ kɛ de trop ye muɲu ni sabali de don. Mais jamana ɲɛmɔgɔw fana k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yen mais maliyɛnw muɲuna an bɛ maliyɛnw fo u ka faso denɲumanya ani muɲu ni sabali la ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo suma merci beaucoup. D'accord. Asetu. Kuma kelen de don k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an baroɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu yɛrɛ y'an wele k'an ka masala k'aw n'aw ka direction bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo duguma k'aw bɛɛ lajɛlen fo. K'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna ko an bɛɛ gulonnen don fɛn dɔ la résilience mais plus ça dure plus c'est long plus ça devient beaucoup plus compliqué kɔrɔba de bɛ kuma in na plus ça dure plus c'est long plus ça devient beaucoup plus compliqué ni fɛn min bɛ yen u ka bɔ u k'a ɲɛfɔ maliyɛn ɲɛna faamuya cogo la an bɛ se k'a faamu k'a fɔ ko a kun b'a la o kɔfɛ fɛnɛ an bɛ transition ban wagati kuma de la n tɛna débat kuraya mais wagati fɛnɛ sera transition ka da don question économique la Mali ɲɛtaga ko développement na a sera dɛ parce que maliyɛn bɛ kɔnɔli kɛ ka kɔnɔli kɛ mais côté cɛ kɔnɔba dimi o t'i sen dɛbaliya ya furu sanfɛ dɛ donc résilience in bɛ yen bɛɛ b'a dɔn jamana bɔra yɔrɔ min a ka gɛlɛn dɛ Sangare n balimakɛ y'a fɔ a fɔcogo ɲuman yɛrɛ la a ka gɛlɛn mais a n'a gɛlɛya ta o ta
n'an ye kuma fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kuma mun ye tiɲɛw ye kuma mun b'a a yira k'a fɔ ko vraiment kun bɛ nin na parce que maliyɛn bɛɛ an caman ba b'an kun fɛ cogo di an b'a mɛri mais i t'a mɛn sira ni maa da kɛ autorisé voie légale légitime ani min i bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ na nin de ye tiɲɛ ye mɔgɔ si t'a dɔn qu'est-ce que on va faire et demain ou après-demain exactement et concrètement on connaît les grands lits u ka kuma maliko sera wagati la ou bien transition yɛrɛ sera wagati la u k'a fɔ nin gɛlɛya de b'an kan mun b'a to élection tɛ se ka kɛ wa maliyɛn bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma an ka nin gɛlɛmabaw wuli ka bɔ yen pour que transition bɛ se ka kɛ nin don ni nin wagati la wa an b'u dɛmɛ o baara kan inchallah. Merci beaucoup. Président Mamadou Traoré. O kelen foli bɛ Ousmane Cherif Madane Aidara. N b'a fɔ ka d'a kan a ye kɛnɛ lase an ma an bɛ se ka an kɔnɔ kumaw fɔ ka jamana kun ka bɔ kuma fɔ kuma bɛɛ foli bɛ ale de ye a n'aw yɛrɛ a n'a ka ɲɛmaayaso. Transition a kan ka ban gɛlɛya an bɛ k'a muɲu n'a bɛ fɔ o ma ko résilience muɲu in kan ka kɛ côté fila ye bi olu yɛrɛ fana kan ka dɔ muɲu ten u ka dɔ b'u ka musakaw la an ye min fɔ CNT ko in na u t'u ta kɛ 240 ye an bɛɛ k'a muɲu ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya in man ka to jamanadenw dɔrɔn ma olu de ka impôt bɛ ko bɛɛ latigɛ gɛlɛya in kan ka muɲu an bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko in fɛnɛ n'a bɛ ban a ban waati ka fɔ a ka fɔ an ɲɛnɛ bonya ni karama la i mana mɔgɔ bonya ni ko min ye a b'a filɛ a yɛrɛ ka ko dɔ ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔw degunnen don mɔgɔw tɔɔrɔlen don mɔgɔw fɛnɛ bɛ muɲu ni sabali la nka hakɛ de bɛ fali kosama la. Bokar vraiment kɔrɔfɔ tɛ donc sisan folikan b'i bolo et puis mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya bolo n bɛ se ka kuma kun cɛ. Vokele an bɛ foli bila bɛɛ ma dɔrɔn sabula su janfara malgré tout mɔgɔw sigira k'a lajɛ min ye Cherifula télé jabarani kan donc vraiment k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka muɲu n'u ka sabali an'u ka télé kanuni kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. D'accord vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni kɔnɔ mun ye la direction générale Ousmane Sogore an bɛ i fo n'o tɛmɛna ka bɔ dɔn la direction commerciale an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ressources humaines caissier ani comptable an b'a bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ n'a bɔra an bɛna Moriba Bouya responsable technique Bouya Kulubali an b'a fo réalisation production Mohamed Keita le russe Mohamed Keita vraiment merci beaucoup initié n'o bɔra dɔrɔn Mohamed Keita kɛrɛfɛ Abu officiel Abu Jabate an b'i fana fo n'o bɔra dɔrɔn Adama S Kulubali k'ale fo ani GMT Musa Traoré n'o bɔra dɔrɔn an bɛ taa régie kɔnɔ mun ye Koce Jara Siaka Kulubali an b'i fo ani Didi Bokoum on est Daouda et puis on est Aboubacar Traoré NB voilà. Ok mi an bɛ chauffeur fo Seydou Diallo donc Lamine Traoré ani Youssouf Diallo donc vraiment u ka wuli ka jɔ la fɔ n ko u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc vraiment k'u fo ani gardien cɛkura ni Musa Jara an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ garde national maaw fana kɔ olu fana bɛ yan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'an garder. N'o tɛmɛna ka bɔ yen Asa Sɛnpara Nayini an b'i fo ani Aminata Sɛnpara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ tɛnɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Pamina Sumunu an b'i fana fo Go Aïdara Bouaké an b'ale fo Madame Touré Jɛnɛba Konate an b'a fo comme de fɔ don o don Ala ka ɲinɛ Nasiri Fi Kuyate Babi an b'a ale fana fo n'o tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ ale donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen dɔrɔn mun ye Traoré Mahamadou Mori Abidjan Baba Kouré Kama Côte d'Ivoire an b'a fo Dramane k'ale fana fo Banama place la police de Zegoua Baga an b'a ɲinɛ kɔ ani Solomane Jara Kajana an b'a fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ Alou Côte d'Ivoire ani Siaka Togola Farako donc ka kun cɛ ni jɔ ye k'a yira k'a fɔ Ousmane Cherif Madane Aidara Yabani a tun bɛ États-Unis a ye waatini kɛ vraiment Aidara bɔra yen a nana Sénégal donc vraiment ni Ala ma basi kɛ karamɔgɔ Aidara sini vraiment sini inchallah lundi Bangoni Jɛnginɛbugu donc Wako Stade Aidara donc maintenant bɛɛ welelen don ka taa karamɔgɔba ni ka taa a kunbɛn vraiment a ye ɲɛnɛfin caman don mɔgɔ la n b'o de fɔ don o don n ko Ala ka tɔɔrɔsi ani maa ka tɔɔrɔsi kelen tɛ karamɔgɔ Aidara an bɛ dugawu k'i ye Ala ka i ma an kɔrɔ i ni i furumuso ani i denw vraiment fadi an ma ɲinɛ a fana kɔ ani conseil d'administration mun ye Cherifula fana ye an ma ɲinɛ olu fana kɔ vraiment invité monsieur Jakarija Sangare monsieur le maire
bon fana ka dɔn ko maire do commune 1 donc vraiment an b'i fana fo merci beaucoup Assetou Sangare vraiment n'i tɔgɔ mɛn a mɛnna vraiment n bolila i nɔfɛ dɛ n fana b'o fana fɔ dɛ donc n ko i ka na bon allez i y'a faamu voyage fana kun ala fana y'a latigɛ i y'a yira n na k'a fɔ monsieur Traoré n bɛna wa i fana nana on profite à travers toi et là Mohamed Sako mouvement jamana kanu o a kulo banna donc i bɛ n ka ci fɔ a ɲɛna voilà a bɛ n'an ci fana faamu i y'a faamu donc président Mamadou Traoré an b'i fɔra fo vraiment voilà un monsieur an mako mana jɔra waati o waati a bɛ na vraiment merci beaucoup donc n'Ala ma ɲɔgɔn yira n na dimanche prochain donc an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan sunkalo fana bɛ sen na donc an fana b'o profiter k'a yira ni sunkalo kɔni sera donc un mois parce que o ye tɔgɔ de Diallo o Diallo fana ka traité ye voilà donc Diallo fana ka traité Diallo ni Mokhtar ni Diallo Mokhtar ni Jawara ani fɛn olu fana ka traité do o waati donc an fana bɛ taa sen na o la donc Diallo ni fana ka traité do Zigiriw ani fɛn bɛɛ donc vraiment merci beaucoup a kan bɛn voilà.